la bɛɛ fo k'an yɛrɛ denkɛ fo n bɛ technique la k'i yɛrɛ fo Cheick k'i fo ka tonton Lamini fo ka mama sɔgɔlen banna k'u fo ka yakɛtiw ɲini fɛ ni fɔ rendez-vous di o don dugutaga de kun cunan kan donc n kun bolila ka taa o de kunna ka hakɛto ɲini limanaw b'a faamu Bubu an bɛ don an ka kɛnɛ kɔnɔ an bɛ taa don kibaru la l'actualité oblige bi an y'a ye farafinna tilebiyanfan tɔnba n'o ye CEDEAO ye u ye lajɛba dɔ kɛ Nigériyakaw fɛ Abuja an ye kibaruya minnu sɔrɔ ka fɔ décision minnu taara ani u bɛ laɲini minnu kɛra ko fɔlɔ il demande à Bamako de libérer les 46 militaires ivoiriens avant le 1er janvier 2023 sinon ko ɲangini bɛ bɔ a la. Flana, adoption d'un projet de création d'une force antiterroriste et anti-coup d'État. K'u bɛ bɛn a la k'u b'a fɛ ka kulu dɔ sigi sen kan min bɛ fanga dafiri bali ani jatigɛwale kɛbagaw olu kɛlɛli. Sabanan k'u bɛ dɛmɛ don Burkina farancɛ fanga ma. Mali farancɛ fanga u bɛ kɔlɔsili bolo olu kan kosɛbɛ kosɛbɛ. Fɛn min ye laginɛ ta ye k'u b'a ɲini olu fɛ ko u ka jama kɛ ɲɔgɔn kan bɛɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni ma fili ni ye belebelew ye min bɔra bi lajɛba kɔnɔna la Abujakaw fɛ Bubu bɛ fɛn kalama la i hakilina ye mun ye déjà ni sommet in na. Cheick n b'i fo ni ɲininkali la ka lamɛnbaa bɛɛ fo Mamadu Jawara n b'a fo a bɛ ka n ka video partager n ka fans club n b'u bɛɛ fo k'a f'i ye sigili min kɛra Abuja bi n'a kɛra 62e sommet ne ma fili o de don min n'a kɔnɔ ko kun dɔnnen don kabini a ma kɛ kuma minnu bɔra kɔnɔ Cheick o tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka 46 mercenaires ko k'o bila a tɔw ye force antiterroriste ani force wɔrɔw ye n'o ye force antiputschiste ko k'olu baaraw fana kɛ i yɛrɛ da donna kumaw la k'a ɲɛfɔ mais fɛn min ye 46 mercenaires bilali ko kuma ye décision min don a tɛ Mali concerné quoi parce que Mali ma foyi kɛ min bɛ dankari kɛ CEDEAO ka texte ni a ka kɛta la bin kɛra Mali kan Mali fana bɛ CEDEAO de la Mali ye CEDEAO tɔnden de CEDEAO tɔnden wɛrɛ de nana ni marifa ye Mali ma ne bolo CEDEAO da don yɔrɔ foyi tɛ na CEDEAO bɛ se ka min fɔ nin na dɔrɔn a kun k'a fɔ Asimi ye tiɲɛ la i tɔɲɔna mais an b'a ɲini fɛ adamadenya b'aw ɲɔgɔn cɛ ka nin ban nka k'a fɔ ko CEDEAO bɛ ka wuli k'a fɔ bi ko a bɛna fɔ yanni janvier kalo tile fɔlɔ cɛ ko ni mɔgɔ ninnu ma bila ale kan ka min kɛ a b'o dɔn anw sigilen bɛ ni nin parce que mɔgɔ ninnu bɛɛ CEDEAO yɛrɛ ka mɔgɔw de CEDEAO ni faransi ka mercenaires de don c'est pour cela Alassane y'a yir'u la k'a fɔ ale kelen tɛ a kulela ka kule Alassane ko ma a ye ko tiɲɛ da kɛnɛ kan n'o ma sɔrɔ aw yɛrɛ ka sɔrɔsiw fara ɲɔgɔn kan donc k'a fɔ n'a ko t'u kɔnɔ Ala k'a dusu jigin u kɔnɔ n'a ko tɛ CEDEAO kɔnɔ Ala k'a dusu jigin u kɔnɔ c'est la raison pour laquelle n'i ye Mali ka dispositif défensif ye n'i ye Mali ka a ye minɛn minnu san a ye radar de destination minnu san ani Mali kelen bɛ k'a ka sankolo yɛrɛ tila cogo min na mɔgɔ caman bɛ ɲininka est-ce que nin bɛɛ ye terroriste ɲini ye mais fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ terrorisme tɛ Mali la quoi Faransi ka dugu minnu bɛ yen n'u bɛ Faransi ka baara la o duguw de faralen filɛ ɲɔgɔn kan k'i sigi aw ma Mali dɛmɛ ka Mali ka plainte kɛ Faransi contre la CEDEAO yɛrɛ ka propre décision de justice yɛrɛ contredit a u kɛlen ka sanction sigi Mali kan i ye moi la cour de justice de la CEDEAO a bɔra k'a yira k'a fɔ mais nin baara minnu kɛra k'a yira k'a fɔ k'a ma ɲa CEDEAO yɛrɛ mako t'a ka justice la donc n'i ye jateminɛ kɛ Cheick i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye Faransi ka bateau min nana n'o ye bateau min nana n'o ye Tonnerre ye n'a nana ni kɛlɛkɛminɛ mobili 200 dɔɔni ani hélico 3 ani kɛlɛkɛcɛ 300 ani dɔɔni a nakun filɛ nin c'est la raison pour laquelle kan ka dɔn à travers la CEDEAO la France prépare une offensive contre le Mali mais Russie ye nin préparé o navire mun nalen filɛ nin ye n'o ye Tonnerre ye Cheick n bɛ kalo kelen d'i ma i bɛ Russie ka sous-marin kun bɔlen Guinée port la n'a ma kɛ i b'a fɔ ma tout
Parce que c'est une guerre qui est déjà préparée. Mentalement, Mali n'a partenaire au Klala n'a pas. Oda ke mogo bu kanto asimi ma mona te bo CEDEAO la. Je vous dis qu'on a pressé. A occasion de fleni. A occasion de fleni, Mali ka retiré ka bo CEDEAO la. Et nimsa ke to di. Fembe Mali justice de bolo. Uni marfare na kana bi uko oni o kalete uko ministre ka kalete uko NSE o kalete. Ou fait fort dans loi masoro la. Aw masti ka foita ka fo kabina la décision de la CEDEAO prime la justice malienne. Donc aujourd'hui, on est préparé. C'est pour ça que les Français n'ont pas tonnerre, vidéoman activiste, journaliste, en béboran de Koumaï. Au dia que bateau il m'a adoré la cour dans l'exercice militaire là. Non, non, non. C'est juste pour appuyer la force de la CEDEAO contre le Mali. Mais un mois, 10 mois. Tu verras le sous-marin russe avec la Guinée fait. Bon, un mois, bon, l'aide 10 mois. Ni kola benin quoi. Tu sais, en tant que Mali ma a dit France ka valet d'homme. Mali bolo terrorisme te Mali la djihadisme te en faux tient. C'est la déstabilisation totale. Au dia que Goulok Jonathan Nali a un comment de faux. Il veut que les anciens soient impliqués. Maronia Ameada, ko ancien Ibra régime ancien nous ko gentil ko autorité de l'attention accès ko lu intéressé. Ça, c'est un gouvernement craqué. Vous voyez, un gouvernement consensus. Vous voyez, Guinée, il y a un tobi. Attaqué. Kanassia attaqué. C'est là des choses minta. Ni cité Mali intéressé. Vous voyez, Flanam Gene fait une force antiterroriste, une force anti-putsch. Mais ça ne nous concerne pas. Au terme de vous concerner, vous voyez, ça, c'est après les élections. Une élection qui est à Ban, ils vont mettre en place cette force-là. Et au Ban, bien arrangé. Force qui est assimilée arrangée. Parce qu'aujourd'hui, assimilée la transition, c'est déjà reconnu. Mais c'est là que des choses qu'on est marre d'Okala, cher Daniel Bafo, qu'il faut un civil à la tête de l'État. Contre la volonté des Maliens. Parce que, mon gars, on a voulu qu'à Fragnon, on a fait couper ta pomme. On a une guerre, on a une préparée. Ni Malika armement là-bas, il y a même si tu vois que Malika avion, on a 12, on a 8, il a à Todo, c'est des avions qui sont préparés pour ce genre de guerre. Au douté CEDEAO la moum na kara ka be mo blaka aw ma se ka Mali est en tant que terrorisme boulot aw ma force blanc en place Mali est en tant que djihadisme boulot aw ma force blanc en place. Maintenant vous voulez attaquer le Mali et que vous êtes en mesure de fournir des éléments pour la mise en place d'une force antiterroriste anti-putsch. Aw ma CEDEAO va rien ce soir initiative Dakar ou ma 2000 moi faut que 2000 éléments me là ou contre qui c'est pas contre les terroristes ou ma 2000 préparés déjà au Kangana Burkina. Ma foi, initiative Dakar là. Donc, ni ne ka finance tableau de CEDEAO là. Ni ne ka idra ka fo chaque fois c'est des institutions marginalisées, c'est des institutions instrumentalisées. Mais Mali be nous régler. Ibina yé. C'est pour cela France bateau minana mo wo yere nga akum fleni. Ni bina force nous me blanc pla force yorete abe France légionnaire di. Ou bina CEDEAO dugu ka tenine de olula. Surasi munu nana France bola les mi bubuna le dafa 1500 éléments na ko le force ou ko appui ka jingana mais a bayele no a bedonné et c'est des sous-marins contre des navires de guerre et bien il sous sous-marin Guinée à tes mains ne defene o laidu dima mais une guerre fin be do fora keneka asimintla la ni bella ayeni bay solution kele min benina no kan no na bay tu verras cette décision na Mali va prendre grande décision contre tout ça. Mais avec un bali malien de là. Au delà que chaque fois il be consimi ma be kuma mais avec fait anticiper ou avec ko be gani watidi. Mais kuma kelen ko ni be minti wuli en tant que France ka valait mon be dugu mun kelen ko to France bolo ni Mali ma guerre la samakasi ou doma. Terrorisme est bajou ou de terrorisme à tes nord là à tes centres là voilà des pays qui participent à la déstabilisation maintenant des autres pays. Donc, n'a ko be wuli akolot sa ko shida armée taw fe radar taw fe missile taw fe et système de défense aérien fo ta awbolo missile dugu fla dem na bla ñona Mali missile jamanay Mali radar jamanay Mali avion chasseur joli. Donc ni yay avion be ma yira dofle et aw dugu fe fe na be ka défense be français de bolo. Donc ni te ko baye ka fo en sigle menine décision en 46 militaires ni ate blabi ate blasini attends la justice de boulot. Et je demande aussi au syndicat des magistrats, Sam Nisselman à communiquer. Ça, c'est un mépris contre la justice.
contre la décision de justice du Mali. Parce que Mali juge tɛ se ka mɔgɔ minɛ u ni marifa minɛla. CEDEAO k'a fɔ dɔrɔn ko ye nkalon ye ko i ni marifa ka taa dɔ ka dugu la k'o yamaruyalen don. CEDEAO k'a fɔ dɔrɔn ko i ni avion fa ka na pourquoi CEDEAO bɛ jugement éviter? Pourquoi France bɛ CEDEAO jugement éviter? Pourquoi Alassane bɛ jugement éviter? Et puis même dama sɔn ka kuma dɔ f'i ɲɛna Malien bɛɛ k'a noter mɔgɔ ninnu ka instruction banna dɛ. Ah non, non, 46 milliards ka instruction banna, dossier banna. Dossier banna, pep. Dossier banna, il suffit juste maintenant de mettre en place une cour spéciale ka juger ka kiɲɛ da kɛnɛ kan. CEDEAO t'o de fɛ wa CEDEAO de ŋunuŋunu kan mɛn ka dɔn k'a fɔ ko instruction banna parce que u ka service de renseignement b'an cɛ la u b'an infiltrer u bɛ ko caman kalama u b'a dɔn ko mɔgɔ ninnu ka dossier banna marifa hakɛ joli don marifa ninnu bɔra min marifa ninnu ye marque jumɛn avion yɛrɛ ye jɔn ka avion ye avion yɛrɛ filɛ nin ye exploitant c'est un avion qui est l'exploitant sud-africain donc o avion ye jɔn ye sɔrɔsi ninnu ye jɔn ye sɔrɔsi ninnu ti dɔwɛrɛ ye a bɛɛ ye Libéria Sierra Leone Togo fɛn tɔgɔ ye di Côte d'Ivoire ani France légion faralen ɲɔgɔn kan olu de don donc CEDEAO b'a ka rôle de kɔnɔ ale ka mercenaire don donc c'est une manière k'a bɛna fɛn kɛ mais a ka bila n'an sigilen mɛ n'a ye wa foyi tɛ Assimi lettre laban min ci Alassane ma o de sɛbɛn a kɔnɔ ça fait condition filɛ nin ye n'i ma sɔn o ma i bɛ justice kɔnɔ condition filɛ wa o de banni u siran min o de ɲɛ dɛ wa instruction banna pewu u lamɛnna de long haleine k'a bɛɛ lamɛn k'a ban jɔn y'u ci u ye jɔn ye u tun bɛ mission jumɛn na u ka destination tun ye dugu jumɛn ye u ka destination a fɔr'u yɛrɛ k'u ka destination tun ye dugu jumɛn ye u ka destination tun ye Congo de donc u yɛrɛ taara u yɛrɛ se Mali la cogo min na u yɛrɛ tun t'a kalama k'an ka taa yɔrɔ min jɔn ni jɔn don jɔn de y'u ci u yɛrɛ ka laɲini ye mun ye u b'a bɛɛ fɔ jugement senfɛ et c'est ça que la CEDEAO veut éviter o dun o banna ka ban donc vraiment c'est qu'il faut ni ɲininkali in na décision mun don an ka sira foyi tɛ nin décision ninnu fɛ mɔgɔ si se ka soutien on est solidaire à la justice malienne on est solidaire an ka justice an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini et que je veux que syndicat ka bɔ ka communiquer kɛ nin kan CEDEAO ka décision in kan mɔgɔ ninnu tɛ Assimi bolo a tɛ Choguel bolo a tɛ o de y'a kɛ CEDEAO y'a dabɔ a kama k'a fɔ ko a bɛ Ablaye Maïga invité ka taa sommet la Ablaye n'a pas voulu u bɛ nin de k'i la o. U b'a lajɛ si on est boulimique du pouvoir i bɛna dɔn de la ko les autorités de la transition k'u tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo CNT président gouvernement foyi tɛ Mali faamaw ni ɲɔgɔn cɛ foyi i bɛna dɔn nin de la sinon u y'u den ka Ablaye Maïga invité ko ka taa n'o taara u b'a fɔ ye effectivement i kunkolo ka ɲi i ye baara kɛ comme u tun bɛ CEDEAO la ka kɔrɔ u tun bɛ baara kɛ CEDEAO la i kunkolo ka ɲi an ka fɛn de ye ni Assimi bɔra yen n'a ye civil dɔ bila i bɛ continuer premier ministre fɛ i bɛ confirmer n'o tɛ Choguel yɛrɛ nana a kɛra tan donc voilà un peu u bɛ se fɛn fɛn la o ye nin de ye koyi wa an b'u kɔnɔ mɔgɔ ninnu ni jugement tɛ foyi t'u sen bɔ yan Ala sago i sago. Bubu o faamuyara kosɛbɛ kosɛbɛ nin tun ye an ka babu daminɛ ye komi nin ye don kibaru ye an ko k'an bɛ don ni nin ye nka Bubu a ma ban sabula ninnu ka fɛngɛw kɔnɔna la an y'a ye fanga dafiri kɛra jamana saba la farafinna tilebiyanfan fɛ Burkina Mali ani Guinée nka u ka laɲiniw tɛ kelen ye ni jamana sabaw ni ɲɔgɔn cɛ Burkina farancɛ fanga u ko k'u ka dɛmɛ de bɛ se o ma or an y'a ye a tile saba tile naani ye bi ye olu yɛrɛ ye tubabuw ka radio so min bɛ yen olu y'o ka activité suspend u ka jamana kɔnɔna la mais mun de u sirannen don mun de ɲɛ nin o sirannen don Burkina bɛ ka partenariat min noué avec la Russie et la Russie est prête aujourd'hui à envoyer au Burkina à l'armée burkinabé ka na ni au moins 10 chasseurs marque Sukhoi 25 ans au kan ka di Burkina ma avec 45 ou 50 blindés donc olu kan ka di blindé Kamasagu kan ka di Burkina ma avec des armes armes dɔw bɔlen don san armes in filɛ nin n'i bɛ n'i y'a jɔ mɔgɔ la ou bien n'i y'a jɔ fɛn na ni ko kɔfɛ ni laser b'a la quoi ni fɛn wɛrɛ bɛ ko kɔfɛ a bɛ fɛn falen donc Burkina armée bɛ ka structurer a bɛ ka minɛn kuraw sɔrɔ Irisi b'o de f'i ye o Irisi tɛ dugu si armée abadan ni m'i bolo bɔ Faransi bolo puissance yɛrɛ ka ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya ye nin de o de y'a kɛ u y'a yɛrɛ ka yira Ibrahim na hali bi parce que premier ministre mun bɛ yen c'est imposé par la France premier ministre mun bɛ yen i b'a ye k'a fɔ société civile y'ale imposé u ka bon n tɛna n da don o la o ye dugu kuma ye u ka laadalamɔgɔw de y'a imposé parce que i b'a ye k'a fɔ olu ye Faransi ka baara de la mais u y'a yira k'a fɔ n'i ko k'i bɛ Ibrahim bɔ yen bi i bɛ jeli bɔn Burkina kɔnɔ donc u ye premier ministre imposé c'est la raison pour laquelle premier ministre ka jate ba tɛ président kan i b'a ye premier ministre ka considération ba tɛ Ibrahim kan i b'a ye hali ale taalen ale de ye force initiative Dakar la ale ka discours la ale de y'u incité ka na n'a ye yamaruya di u kana na c'est pour ça le président a tout bloqué
Maro ni y'a faamuya Ibrahim kunkolo b'a kan da la fɛn bɛ Burkina min ka bon min ka jali jinɛ dɔ ye et puis o t'a bannen ni mɔgɔw ye jateminɛ kɛ Ibrahim kelen ka dɔ bɔ k'a fɔ k'ale tɛ maga k'a bɛ don a ka fɛn sara ma ni Apollinaire ka discours jateminɛ a b'a yira k'a fɔ effectivement ale de y'a fɔ k'ale a proposé président ko président a accepté tu as vu il veut voler la vedette au jeune président donc i bɛna ye k'a fɔ Apollinaire ka hakilina bɛ tali kɛ France chaque fois a bɛ jouer au double jeu de kɛ a tɛ le jeune président n'a pas déterminé président quoi. Chaque fois il n'est imposé parce que c'est une liste qui vous a été proposée et parmi les noms là dont maintenant choisira. Donc je suis un premier ministre avec plein pouvoir. Donc au c'est pour cela capitaine Nié a commandé mon passé Francis service de renseignement Jodafo là bien qu'il a bora bec à la main. Burkina n'a armé à 100%. Et que Burkina déchomba au binata parce que Burkina bi ani Mali bebna je couverture kelen obna je satellite kelen obna je renseignement kelen tourusu be canton me yorani muna a donné no mo ci se ka botu parce que il va ka fo Mali chasseur be mununa renseignement talent donc pour tourusu be ron dumni se ka di fo se ka di Mali ni Burkina bna je ka ron nettoyer ñoo fait donc aujourd'hui monsieur ka mun fina doron ka fi Burkina ma sanctionné muna c'est une kaida Ibrahim na ka fo ali bi ante gela sigi ga si tu reviens à la France au drone voilà o famna bubu an bɛ don an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ kibaruyaw kalama kɔnɔna na an ka fanga ɲɛma n'o ye premier ministre ye Choguel Kokala Maïga an y'a ye jumajan tɛmɛnen a bisimilala Kuluba farancɛ fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta fɛ bisimilali in kɔfɛ Choguel kumana a y'a yira k'a fɔ ko bi k'a fari joona wa a labɛnnen don fana ka baara daminɛ a bɔlen kɔfɛ Assimi fɛ yen an y'a ye a taara CNT ɲɛma fana fɛ yen n'o ye colonel Malik Diaw ye o fana y'a bisimila a y'a ka kɛnɛya ani bonya ma segin ta k'a lase u ma u ye a tɔbɔtɔli min kɛ a ka bana kɔnɔna la ani u ye sutura min d'a kan a ka bana kɔnɔna la nka an y'a ye bɔlɔlɔw sanfɛ dɔw wulilen don déjà k'a yira k'a fɔ ko le premier ministre veut forcer la main pour son retour k'a bɛ fɛ k'a ka nali jagoya i hakilina ye mun ye o la déjà mɔgɔw bɛ min ɲɛ f'i ye nin ye amalgamu de premier ministre n'a ye kalo 3 kɛ fanga kɔ n'a a nabina dossier birilanw bɛ a bɛ briefer olu la de Choguel ye kalo 3 de kɛ fanga kɔ n'a bɛna le tile 15 de b'a bolo o temps kɔnɔna la dossier bɛ yira la baara kan ka kɛ cogo min na a b'o baara la n'a man di Assimi ye ka Choguel wuli a tɛ se Choguel ka se Kuluba yɛrɛ a b'a wuli yɔrɔnin kelen maro ni y'a faamuya n'a ka di Assimi a tɛ se nin bɛɛ ma Choguel ye wulili min ka taa Assimi fɔ n k'a diyara Assimi yɛrɛ de jɔn de ye Ortem wele Assimi yɛrɛ tɛ yan a taara min kana Maliki Diaw fɔ n k'a diyara Maliki Diaw de sinon a bɛ se ka ko tan t'a bolo donc mɔgɔw ka bɔ nin kuma kɔnɔna la Choguel bɛ ka nalen avec force Choguel bɛ ka nalen avec force pour cela le jeune premier ministre par intérim a haut de fort il dit qu'il est même pressé de passer le relais à son aîné Choguel Kokala Maïga foyi gɛlɛya tɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ amalgamu de don kuma fɛnw de don k'a fɔ dɔrɔn parce que Choguel kunkolo man di Choguel ka nali man di a bɛ mun tiɲɛ Choguel bɛ ninnu ni mun de cɛ a b'u ni mun de cɛ Choguel kana n'a mun de bɛ sa aw ma Choguel taara Assimi voir Assimi ye bonya min da Choguel ka farigan kɔnɔna na Assimi kun ye mɔgɔ a kun bɛ mɔgɔw to yen ka taa Choguel banabaatɔ photo ta n'a Assimi kun ye mɔgɔ dɔ ye u kun taa Choguel dalen to dilan kan Ala kana maliyɛn dɛsɛ o la mɔgɔw ni photo ma bɔ yan wa mɔgɔ sugu bɛ fɔ donc ka Choguel bana fo ka taa wuli a bɛɛ kɛra bonya ni sutura ni traitement ɲuman kɔnɔ bɛɛ y'i ta fɔ dɔw ka farikolo sara dɔw ka bɛɛ y'i ta fɔ a kɛlen filɛ Ala ta ye donc k'a f'i ye k'a fɔ Choguel a bɛ baara daminɛ inshallah jaabi foyi tɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ bi bi in na alhamdulilayi. ok an bɛ to o ko kɔnɔna la hali bi an y'a ye fɛɛrɛtɔn dɔw bɛ yen ko parti cadre des partis et regroupements politiques pour un retour à l'ordre constitutionnel u ye bɔli dɔw kɛ kɔsa in na an y'a ye u taara maaba dɔw fɛ u y'olu bisimila u ka maa laban u bɔra maa min fɛ kɔsa in na ni maaw bɔra a kalama kosɛbɛ o ye an ka premier ministre par intérim Abdoulaye Maïga a yira k'a fɔ k'u n'u ka laseliw u ye laseli dɔw kɛ yen o laseliw b'a yira k'a fɔ k'u fɛla ko tɛ premier ministre in nali ye kelen fila olu bɛ maa fɛ u bɛ fɛ cɛ yɛrɛ ka reconduit quoi u bɛ fɛ k'u da don o ko ninnu na bubu e hakilina ye mun ye o fana la. n bɛ mun ɲɛf'u na je crois que ni ma fili komi n nana yan ka sɔrɔ n ma taa journal lajɛ sinon n b'a dɔn kibaruya minnu tun bɛ n bolo Abdoulaye Maïga kun ka décret de nomination kan ka abrogé bi. n b'o kalama télé la n t'a dɔn ni n ka daluwa komi ni daluwa b'i bolo n'a ma fɔ officiellement sinon Choguel kuma i b'o bila quoi Choguel b'a place la i bɛ bɔ o kuma kɔnɔ Kadiri mɔgɔw hakilina min bɛ Kadiri mɔgɔw la
ko kelen wɛrɛ tɛ o san 30 gɛrɛn de bɛ ka jamana in mara gɛrɛn de bɛ ka Mali mara Cheikh san 30 ninnu ye politique kɛ k'u arrière sécuriser de k'u arrière garantie ninnu ye politique kɛ gɛrɛn de c'est un gɛrɛn qui gouverne Mali parti politique gɛrɛn de u lajɛ e b'a mɔgɔ jɔn dɔn ala ka bureau national dafalen tɛ hali comité mugan tɛ ninnu bolo hali comité mugan t'u bolo aw bɛna di Ablaye ka to ye Choguel ka fɛ Choguel banana kalo 3 a ye mun dɛmɛ kɛ Ablaye ye Choguel banana kalo 3 qu'est-ce qu'ils ont apporté comme solution et ninnu de bɛna fɔ bi ko wa ko ka fɛn jɔ parce que u ɲɛ bɛ fɛn min na bi et réforme mun bɛ yen Assimi b'a appliqué de Assimi n'a même pas le choix c'est les recommandations des ANR dɔ wɛrɛ tɛ Mali parti politique bɛ réduit kana 3 de la on a besoin des regroupements politiques an mago tɛ ni parti kɛmɛ 237 jamana bɛ mun kɛ nin bɛɛ la dɔw ta dan ye récépissé a b'u ka saki de kɔnɔ siège tɛ dɔw bolo donc kuma tɛ kuma kelen ye kuma tɛ kuma jan ye kuma ye kuma kelen pe dɔrɔn de parti minnu bɛ Assimi bɛ décret de ta k'a bɛɛ dissous n'i bɛ fɛ ka parti kɛ sisan a bɛ regrouper par pôle a bɛ don par regroupement politique a ko démocratie États-Unis parti joli bɛ yen démocratie ni républicain de tɛ France parti joli bɛ yen donc a ye Mali parti Assimi bɛ ka na ni mun ye nin de don ni parti ba in nafa tɛ nin si la a bɛ décret de bɛna ta ka nin bɛɛ dissous ANR de y'a fɔ Assise nationale de y'a fɔ u bɛ ka jɔrɔ o de la o parce que gɛrɛn de don i ɲɛ tɛ u bɛ ɲɔgɔn den ni ɲɔgɔn muso furu a y'u lajɛ parti ba ninnu bɛɛ filɛ i bɛ taa sɔrɔ furu de b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que mun don parce que parti min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔrɔ fo ka diɲɛ wuli a y'a parti dɔ yira mun bɛ se ka mɔgɔ 5 labɔ Mali kan ka bɔ nin kɔnɔ population de kan ka wuli k'i jɔ ni réforme politique kan ka tɛmɛ de quoi Cheikh ni réforme politique ninnu an kan ka wuli k'an cɛsiri ninnu ka tɛmɛ ka kɛ ni min wuli o tɛ parti ni créer ni min o tɛ parti ni créer o bɛ wele k'o da don jamana kuma la k'a sɔrɔ mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 t'a kɔ o banna o nin parti in bɛɛ bɛna dissous de i ye nin kɛ dɛ n ye san 30 kɛ politique la dɛ parti politique ye jɔn ye Mali la a fɔ dɔrɔn ni min bɛ fanga la o b'a ka parti renforcer ni min jiginna o y'a bannen donc cadre bɛ nin yala yala min na nin yala yala fu de ni yala yala fu de parce que u b'a dɔn k'a fɔ vérificateur général ka dossier taara dossier in kɔnɔna la client ye jɔn ye politicien tɛ yan jɔn tɔw sitelen b'a kɔnɔ Cheikh politicien tɛ wa donc o kuma kelen mun b'a kɔnɔ o mɔgɔ kelen minnu b'a kɔnɔ olu de bɛ ka wuli k'u jɔ bi ko an ka avant projet ko an ka projet modification an b'o bɔ yen an b'o bɔ yen mun na fɛn b'an bɔ Faransi bolo an b'o bɔ yen mun na ninnu bɛ se ka mun de fɔ maliyɛnw ye bi aw ka mɔgɔ dɔw bolilen don k'u ye wari dun olu bɔra ka déclaration kɛ kɔsa in na yɔrɔ i y'a mɛn kɔni u bolila dossier min kɔnɔ i bɛ dɔ dɔn a la kɔni oui donc e bɛ se cogo di maa min ye i miiri han n bɛ min f'i ye u ka bɔ ka bɔ maliyɛnw ɲɛkɔrɔ u ka na an ka kuma justice ye mandat bila ka taa i nɔfɛ i ka na k'i lamɛn i ma na i bolila i bɔra et au lieu que e ka a ɲini ka tiɲɛ bange i bɛ taa kuma journaliw ni fɛnw de la u bɔra dossier min nɔfɛ paramu dossier in i miiri ninnu ye miliyari bi 45 u y'o de labɔ pour achat de 40 blindés maraudeur ni armée de y'a ka besoin exprimé k'a yira k'a fɔ ale mago bɛ nin blindé façon na o wagati y'a sɔrɔ mini bɛ fan bɛɛ n'a y'a sɔrɔ jamana hinɛ bɛ ninnu na u ye a contrat passé paramu de ma Cheikh bɛnkɛra kan k'a fɔ o tuma na a bɛ 7% sara à la signature et à chaque premier trimestre de l'an a bɛ 20% sara fo ka taa ban u ye 17 milliards de labɔ o 17 milliards min bɔra o taara san o taara dugu o ma dɔn depuis novembre 2015 Cheikh jusqu'à 2019 mɔgɔ tɛ wari ta yɔrɔ dɔn et Boubou Cissé nalen Boubou Cissé a demandé que ko wari in contrat kɛra en dollars k'ale b'a convertir ka kɛ CFA ye i b'a dɔn commission na joli farala kan 450 millions 450 millions ninnu ye jamana da k'a faga wari yɛlɛmatɔ commission gansan 450 millions et que o blindé fɛnɛ blindé 40 na blindé in n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ pan a bɛ yɛlɛ mini kan a bɛ se ka fɛn caman kɛ blindé fɛn maraudeur a bɛ se ka cɛ 12 ta kɔnɔna la wa a ka autonomie ye 700 kilomètres sɔrɔsiw bɔra ka sa waati min na o y'a sɔrɔ ninnu bɛ ka wari duncogo ɲɛɲini
wari bɛ dun cogo jumɛn ninnu b'a la k'o ɲɛɲini k'o labɔ u ye joli labɔ chèque 17 milliards fo sisan c'est en 2019 IBK ala ka hinɛ la a bɛ tiɲɛ so IBK yɛrɛ de ye téléphone ta ka Sirafrik président wele a ko i tɛ kuma Ivanovic fɛ wa ça c'est le PDG de Paramount a ko mais n ye mobile passé commande passe a fɛ 40 véhicules blindés n ka sɔrɔsiw b'a la ka sa Ogosago 1 Ogosago 2 Gire Sobaninda o ye Paramount PDG wele k'a ɲininka Paramount PDG ko non wari min versera ale i b'a dɔn o ye joli ale y'o mobile de bila ka taa n'o ye 10 véhicules mais u ye 17 milliards de labɔ sur les 35 milliards u ye 17 milliards labɔ 10 véhicules sur les 40 véhicules la 10 véhicules de livré la wari tɔ ne ma nin ɲɛfɔ maliyɛnw ye i b'a kɛ cogo di o k'i bɔ yen Sénégal u ye compte dɔ fana dayɛlɛ Sénégal banque dɔ bɛ Sénégal ko Jamon Bank o Jamon Bank u ye virement dɔ k'o kɔnɔna la 670 millions o 670 millions i b'a dɔn o ye commission min ye u y'o ci cɛ min ma o de tɔgɔ ko Arnɛ Cham o cɛ in bɛ Sénégal o y'u ka i b'a dɔn o fana sɔrɔla mun fɛ Paramount kelen dɛ comité na kɛ démarcheur ni commissaire ka ca Mali dossier la u b'a labɔ ka wari labɔ o bɛɛ ye Paramount dossier kelen ye u ye 670 millions vers bila ka taa u kan ka munumunu ka segin ka na Mali la comme commission o Arnɛ Cham ni o fana bɛ wari labɔ cogo di o bɛ taa guichet de la a bɛ se ka taa guichet 7 segin a bɛ taa 1 million retrait kɛ 10 millions par jour guichet 10 ɲɔgɔn a b'o verser k'o bila ka na Mali la policiers ka chemise bilen u y'o facturé i b'a wele a b'a facturé joli 5000 chemises u y'a facturé 25 000 francs CFA. CCR policiers bɛ chemise bilen min don policiers ni gendarmes ka chemise chemise policiers ka chemise ni gendarmes ka chemise u y'a facturé 5000. Ali policier ali c'est vrai ko ali policier yɛrɛ ka kɔɲɔ vesti t'o bɔ est-ce que ninnu bɛ hinɛ jamana la est-ce que ninnu de bɛna u jɔ bi k'u bɛna fɔ n ye ko retour à l'ordre constitutionnel ninnu de bɛna u jɔ bi ko gɛlɛya bɛɛ n bɛ dossier filanan fana d'i ma Covid dossier min bɛ yen ni chambre de commerce impliqué don a la n bɛna o dossier fana d'i ma o dossier fana la il y a 3 sociétés fictives qui sont créées mais e bɛ sɔn cogo di n'a ɲɛ b'a ordre de virement yir'i la e bɛ sɔn cogo di mɔgɔ min ye ordre de virement mɔgɔ min ye virement ordonné Bamako yan o kelen de taara wari kunbɛn Côte d'Ivoire 1 milliard 200 et quelques millions ka i miiri han a ye libellé t'a la foyi t'a la i ɲɛ bɛ tɔɲɔ fɛn fɛn b'anw na a bɛɛ kɛra Côte d'Ivoire de i ɲɛ bɛ anw ka sonyali bɛɛ kɛra Côte d'Ivoire la BMS Côte d'Ivoire Mali la yan a ye ordre de virement kɛ yan o mɔgɔ kelen o de taara ka signature yɛrɛ yɛlɛma tugun ka tila ka taa wari ta Côte d'Ivoire BMS la o t'a bannen dɛ ka tila ka société wɛrɛw créer tugun k'o di opérateur économique dɔ ma tugun opérateur économique ni Cheikh Daniel y'a fɔ ko min b'o la n tɛna a tɔgɔ fɔ komi a tɔgɔ ma fɔ o cɛ kelen de fana tila tugun u ye marché fɛnɛ fractionné ka marché d'o ma tugun jusqu'à hauteur de 4 milliards 800 millions nifte société la tɔgɔ t'a la jamu n'a bɔra tɔgɔ dɔrɔn na support foyi tɛ société in na n'i ye Sécuriport dossier ta k'a lajɛ aéroport la mais kɔsa in na Asimi nana appareil kuraw ye ka taa aéroport la ka taa ta k'a lajɛ mais ni ne président ye IBK en 4 ans IBK a fait un voyage de 700 000 kilomètres a y'o de kɛ ça fait après 22 fois le tour du monde 4 ans kɔnɔ IBK ye min don voyage la 15 milliards avion entretien 3 milliards u ye avion san avion kelen 3 milliards 100 millions ka tila tout ka la formation et fɛn ka avion ni pièce de rechange san ɲɔgɔn fɛ u ye avion min san fɛnɛ avion réacteur de b'a la avion yɛrɛ tɛ se ka marcher nord la parce que cɛncɛnmisɛnnin man kan ka don réacteur wo fɛ a bɛ avion fɛn o t'a bannen dɛ ka avion ni pièce de rechange san ɲɔgɔn fɛ avion yɛrɛ ye 3 milliards ye pièce de rechange yɛrɛ ye 3 milliards ye chaque ninnu ma tila o la koyi ninnu tilala tun ka tila ka mun kɛ tugun ninnu tilala tun ka tila ka tila tun ka fɛn min ye 52 milliards u y'o de labɔ pour la formation des 25 à 30 pilotes awɔ i b'a dɔn o bɛ bɛn pilote kelen formation mɔgɔ joli ma o bɛ bɛn 250 millions par pilote o de bɛ bɛn pilote kelen ka formation ma 250 millions par pilote i b'a dɔn coût de formation kun ye joli 25 millions par pilote
Donc 225 millions au lieu de ta mort kelinga. Nous n'avons pas de jamana hine bolla. Nous avons 53 milliards là-bas pour l'achat de 6 avions. Au achat de 6 avions, avions de guerre, avions de cybertiganou, marque brésilienne, où il y a là-bas kata avion d'énan, avion d'énan, les avions coulés. Non, tout avion coulé pimani. Armée est besoin d'exprimer nos avions. Votre avion cross en tout cas, milliard fla en do avion reflet glanina. Avion cross en 63 milliards. Ni avion présidentiel dossier ta kalaje. Avion présidentiel est là. Aya fo ministre de Houwa bona appliquer ni mo mba don. Ni a fo na tigi sera ka bona dakile mbe kuma dabla. Premier ministre ou ta dafo. Ayi mba bora ni kuma. Bon, mais ne ya fina no dossier fene kono kuma ko mo duru taro avion fene sa. Mo duru. I baro avion yemi. Avion prix sera fo. Aken na fo ni e ben san ka ke carré. Avion yi avion voyageur. Ou ya konna de élément ka présidentiel. Ka ke jet privé plutôt. Mine dono là, c'est trop. Avion expertise na contre expertise à Bemi. Mo demandoni mo duru le taro sanga. Oyi ni ngali ke. Mo duru ministre outé. Fo outé. Parce que doron be président qui fait cercle na. No avion présidentiel fait fournier na ibane beso. Nous tara 63 milliards kata do équipement na Brésil. Ou froidement ça dounia ma kata minensa yoro amta minensa Russie amta minensa Biélorussie amta minensa Allemagne ibta minensa États-Unis facture bala société donindo mais nous ta minensa Brésil ni est-ce que ba kalama Indonésie kari khonna de la o fone marfa korofor la do ba ko munu me sa samara kolo sanga gla o marfa glana munu be ta sa lu bloko na 63 milliards o tala kata o de do marfa la Kalachnikov korola Kalachnikov muni keleke la guerre de Tchétchénie munu yoke o marfa munu dabru cheno de o kolenjele o na il be to tire la kuma de la sɔrɔ su tigɛ bɛ kalaya k'u b'a fili mais ninnu y'an ka armée da k'a kantigɛ nin jeune ninnu ye jamana faga de nin jeune ninnu ça veut quoi ala de bɛ ninnu sara billahi hali ninnu yɛlɛma ko 7 ala t'a to ninnu na u bɛ nin bɛɛ la entre 2013 à 2015 seulement l'armée malienne a enregistré civils et militaires 10 000 morts entre 2013 à 2015 l'armée malienne a enregistré 10 000 morts. En 3 ans. En 3 ans, 4 ans à peu près. Civils et militaires. Et Ibera ne contrôlait plus les 7 frontières du Mali. Ibera ne contrôlait là. Le pays avait perdu 2 tiers maintenant de son territoire. 1800 villages. On les déplacés à boire placés là. 800 et quelques déplacés. Assimi Nane Santia, Assimi 205 000 et déplacés de la Seigne. Il a libéré 1100 villages. Nagokate fait ka unyeka daw ko nous me munu no fait malé on bolo blé djinatigala la nous me mun ko djinatigala des infractions abus kuna des crimes économiques nous ne couru filou di bangou la ka ordre de virement que garantie 50 millions près 900 millions coup de fil a dit nous est société d'emprunt obligatoire et société de créer pour emprunt obligatoire même de l'État jamana be juru ta 7% mais versé oui ka kla ku yere baden korke ou bla woro la ou yere baden korke sinta simbla olu blay papier oui ça fait quoi jamana ke ko juru ta à chaque 40 milliards d'emprunt ou 50 milliards ou 100 milliards d'emprunt obligataire 7% tout ko sokona Allahu akbar 7% oui jamana wuli ni santé jamana juru ta ka bo akilima Ibera Kawati, avion présidentiel entretien par an, ça fait 3 milliards 600 millions. Ibeka a dépensé 15 milliards uniquement pour un voyage de 700 000 km. En Dromekeli mana. Dromekeli Ibeka Nama. Mais ni Mamoumbe a bilan défend. Ni y'u ka kumaw lamɛn u bɛ kuma caman fɔ ni ko i bɛ ka ni dɔrɔmɛ kelen mana u ye fɛn dɔw attribué i bɛ k'a ka bilan na i b'a fɔ Segu Sira i b'a fɔ Sikasokaw ka échangeur bɛ cogo min na o n'a ɲɔgɔnna caman u y'o bɛɛ. Asimi nana kɔsa in na n bɛ ka kuma tigɛ Asimi nana sɔrɔ il y a 1100 km de route min baara jɔlen don bureau d'étude minnu bɛ yen o bureau d'étude ninnu bɛ na de est-ce que b'a kalama ni bureau contrôle ni bureau d'étude ale ni ouvrage yɛrɛ bɛ minnu bolo Mali goudron bɛɛ kun sɔgɔsɔgɔ ɲɔgɔn ma a bɛɛ wari kun bɔlen don k'a di.
Assimi nana ka taa tugu di mɔgɔ o mɔgɔ wari fɛn fɛn dira fɛn fɛn ma Inter Sancho bɛ ka wuli san kɔsa in na dɔn dɔn a y'a lajɛ Sancho bɛ ka wuli dɔn dɔn Sancho bɛ ka wuli dɔn dɔn ka a mɔgɔ bɛɛ wele i fɛn fɛn dɔrɔmɛ kelen minɛ u ko mɛ k'a dir'olu ma taa ne dɛ k'a dir'olu ma taa ne dɛ non Assimi ta to a bɛɛ la a wari bɛɛ kun bɔlen don Inter sisan baaraw bɛ ka wuli a y'a société bɛɛ wele ni tile 3 y'i sɔrɔ commerçant dɔw kun bɛ yen an ye yala dɔ ka taa magasin dɔw kɔnɔna lajɛ 8000 tonnes de sucre a maralen kun b'u bolo ils ont créé des pénuries pour que ka Assimi tɔgɔ tiɲɛ ka dabɔ a kama 8000 tonnes de sucre ne Boumabel de y'a fɔ ni mɔgɔ min ma da la i bɛna n bɛ taa magasin yɔrɔ yiri la i b'a dɔn san jumɛn Exo don 2019 Exo de b'a bolo sukaro maralen b'a bolo uniquement pour créer la pénurie pénurie min bɛ Mali la yan sukaro ni tulu ani malo a ju tɛ Covid la a ju tɛ Irishi la a ju ni essence ko tɛ ɲɔgɔn sara la c'est par quelques commerçants an y'o mɛn non ne de y'a f'i ye ne de taara a lajɛ et le DNCC n b'a directeur fo dɛ DNCC directeur n b'a fo u yala ka taa magasin ninnu lajɛ de ka taa agent sigi a da la feere b'a kɛ sa o de sukaro kɛ 130 140 130 120 130 140 sukaro kun tora fo 160 170 a kɛra sugo gɛlɛya ju bɔra Mali yɛrɛ o commerçant kelenw de fɛnɛ u ye misiri 4 de laban u ɲɔgɔn tɛ misiri laban na olu de bɛ ka taa hinɛ ta k'a di mɔgɔw ma olu de fɛnɛ gɛlɛya ju ye u ka magasin a dayɛlɛ ne an y'an da waga de n'i ye magasin kɔnɔna ye 8000 tonnes de sucre donc en tant que état subventionne gɛlɛya tɛ ban état ka subvention jɔ a ka wari yɛrɛ don sɛnɛ ni balo la sukaro dilan usine yɛrɛ la k'u renforcer a ma ban mais u ye état da k'a kantigɛ de ye bon n'i ko bi k'i bɛ maliyɛnw bila ko balo da ka gɛlɛn yanni i k'a fɔ k'i bɛ sɛnɛ renforcer dɔw bɛ kule ko gɛlɛya nana a kɛɲɛ bɛ to cogo di contrat dira 5 ans 6 ans 7 ans ne y'a f'i ɲɛna ko i bɛ ka régime y'an don canadien ka contrat dɔ la sanu contrat mine 10 ans an tɛ se k'a minɛ u la u ye contrat non u ye domaine bɛɛ scellé mɔgɔ b'i jɔ sɔrɔsiw ka mɔgɔ bɛ yan sɔrɔsiw ka nin bɛ yan billahi suma wallahi bɛɛ galon u ye contrat bɛɛ kɛ 5 ans 10 ans u bɛ kɔfɛ u b'a dɔn minnu bɛ kɔfɛ u b'a dɔn ninnu ye contrat dɔ dilan le ministre des finances de l'économie et des finances c'est lui qui est signataire au nom de l'État yɔrɔ min na redevance kan ka verser État ye n'o ye 15% ye la société fait une recette de 100 milliards par an société américaine de don i b'a dɔn u ye min kɛ 15% min kan ka verser État ye u y'o tigɛ k'o yɔrɔ bɔ contrat kɔnɔ k'o effacer ka contrat kura établi ka taa signer Faransi u yɛrɛ société dɔ dilan ko AD wari in bɛ verser o de olu de b'o société kelen fana kɔfɛ et à chaque année ils ont 15% de 100 milliards de francs CFA Assimi y'a contrat arrêté o don a y'a bɛɛ jɔ ah non n ko min non Kɛɲɛba Tugoto Lulu ça fait i b'a dɔn k'u ye canadien ɲɛ tɛ faransi de o Canada kɔfɛ canadiens bɛ na de min bɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ na ka permis de bɔlen bɛ k'a d'u ma a kelen kelen ne bɔra mission min na Gula min na e cɛ ni min farati Maliko la i bɛ kasi i b'a dɔn État ka joli b'a la 10%. Goulamina ta in. Mais ça c'est récent. Ah non, contrat dira 2017. Lithium ta in. Lithium ni État ka pari 10%. I b'a dɔn a san fɔlɔ la joli bɛ sɔrɔ 40 000 milliards de bɛ sɔrɔ a la. San fɔlɔ, ça fait 220 000 tonnes de lithium à raison de 134 000 francs par tonne. À calculer que. Ils ont pris le pays en otage au 10% d'hommes de John Taï. Au lieu de société dit au l'État, au société de four créé, non, trois fois. Comme Angati Messi. Ouais, c'est effectivement. Oui, au société fait créer 40 milliards. État 10% de 2000 milliards. Oui, État 2000 milliards d'euros, vous verrez sur le compte là. Chaque année. Pendant 21 ans. Chaque année pendant 21 ans. Goulamina nitra Goulamina jité fofo te ni donna dugu nun ko de be kasi ɲɛji la dugutigi bɛ kasi tandis que dɔ bɛ ka 2000 milliards contrat ta ka dugu sanfɛ ni transition ta an sara di ni transition ta an sara di moi je ne suis pas un activiste de studio ne bɛ taa terrain kan ne bɛ taa terrain kan de et j'ai été a ko bɛ k'a ɲɛma dans 2 ans Buguni bɛ tɛmɛ Dubaï la i joli dɔ ka bɔ fɔlɔ kɛ jɔ fɛn ka bɔ 30 milliards de gens investi dugu mun bɛ environnement na hali dɔrɔmɛ kelen t'a jɛ on suit le dossier pas à pas mais hali ji min t'a t'u bolo a bɛ ko terrorisme n ko nin de ye terrorisme yɛrɛ fɔlɔ ye jɔn bɛ taa doni dugu mɔgɔw kan k'i ye 500 d'u ma k'u to marifa ta ka tugu
Hein? On y avait injustice. Il met ta genou qui me gueule sans faire ça, faut chauffer. Forum Mumbe, la surface, ça fait, ça s'étend sur 500 km. Au be foro qu'on a dit, au be tira. Nous nous mouneke, ou be sata mouneke. Hein? Oui, nous y a contrat fait. Tu sais qu'il y a une transition comme on s'arrête. Au même moment, nous avons sur le Chinois, 32 Chinois. D'où de Beko Kekoro. 32 Chinois fenêtre à peu près à 30 combien hectares Kairi Belgique. Mouna? Kairi Belgique, on a sanné. Permis tout boulot, papier tout boulot, faux tout boulot. Avec tout. Eh, mais nous, les financeurs. Il y a une direction. Mais nous, les financeurs, ils prennent ça, mais t'as d'abord. Corruption qui est jamais fait. Ok. Il me dit, hein? Kana yiri tigɛ ka dugumɔgɔw tigɛ fila siri ka da o kan dugu min tɔgɔ kɛkɔrɔ ka sanu ɲinini daminɛ u minɛlen an ye chinois koro chinois ye 40 millions de di surafɛ o 40 millions c'est réparti comme suite mɔgɔ minnu y'a minɛ u tulo bɛ na u bɛɛ b'i yɛrɛ ka montant kɔnɔ dɔ ye 10 millions minɛ mais 10 millions de bɔra ale kama mais mun bɛ ka taa wari d'ale ma o ye 2 millions bɔ sira la mamiya donc autorité qui doit minga papier ou livrer ka ko barake à l'absence maintenant du principal élément où fera ka 15 millions ta c'est photo kalama maroni a famia collectivité est 7 millions ta 40 millions bana et dugumo be ninga na sa kongo la ay chino mine où 150 millions versés comme amende d'abord versé là quand mine be saisi enquête be Buguni et j'ai d'instruction boulot na fait dans la méthode dossier bedama 40 millions kala to men John muni Mali tseka ça veut quoi un problème te fouiller mo goroba ko a beni masara mani ça veut quoi si je marqué korota machin quoi parce que malais mo fili la quoi malais me mo de ka si jelo no atara ko zonkoro si be je quoi ça veut be tokoroba do ya si jelo no ta so ka bra fitini me chouali munu mbomi e wor mine a kelengele chute muta sambi oro la na bora mo fla la e bisa na kan tugoti ire nya bala jeune te bala arama be carré kono Buguni fembe Buguni sanu ni jamani fene do ressources dande do ni transition mana ni nkonunu ni dossier fene na la fene be ça c'est ça l'instruction à Buguni je crois que ni juge d'instruction et dossier orienté ka daile pour appel à témoin warum na la to na témoin nga te to na me to fene do ma ambe bara la koy ambe bara la re donc an woni assurance soro warum nga do worom no lube doyi du yorom nga do muso ka Sénégal ka nga jo muso ka bula barka yoro bengara ni beka 2 ans kono o bara bebeke siraba mun ka nga bo obebo demsenu nga nyala so nga jo obejo aw tse kana nga sanu bo wa ta bane fon kelembe obe contrat mangi amba nyini gouvernement ba ko do ala demsenu mun be wolo ka soro minni bana o demsenu mun yoro jume au fond fene be 3% de cela des choses là amun be wolo ka soro exploitation bana mais mini ye samwani kele demsenu mun be wolo ko fe abe folu ma de ko aw kuye lithium dugu de kuye yayi olu ta so de ngabe sin loro law olu ka jënate be geladu donc amé chaque investisseur chaque comment dirais-je là chiffre d'affaires par an amo 3% calculé ko verser ko au bloc din maka kelen te kawla o be ko lu ka investissement barake donc voilà un peu chèque o famna bu ay ibole Buguni itara segu fana e kono ina na ka bo segu mun to segu bon dara segu anye kibara soro ka fo sere ofle ka ni mingene anyo an som na doningalaw yae ka ban quoi segu awe kibara soro ka fo ko moju kan ga wuli jamana kama ka jamana dafri janfa be sena donc segu ka yae asara kan ga botu mina yashin de tra kalango wolonvla ma foma kalango wolonvla bela doniba be kumbe kidal kumbe koro kumbe bankas kumbe jene kumbe iti mili doniba be dugu la min do kunti donc entra fo kulu sanfɛ parce que ko ni a ɲini marfa kunda i b'a ɲini i ka lada kunda entra o sarakaw de bɔ donc sarakaw bɔra u yera quoi a mɔgɔ bɛɛ yera i m'a ye CEDEAO ka décision kɛra décision nagasilen cogo min a décision sa ta yɔrɔ si a décision kɛra décision nagasilen u ni maliyɛn minnu bɛ baara la billahi u tɛ se ka foyi kɛ jamana in na ni ni ala cɛ maliyɛn k'u da ka sunɔgɔ sarakaw bɔra ka gabakurun bɔ an ye sitanɛ bon cogo min na an y'u fana bon ten donc o duwawu yɛrɛ dɔw minɛ la parce que an ye dɔw ka boli o kuma mɛn sɔgɔmada in na dɔw commencera ka bɔ
dɔw bɔra sɔgɔmana joona in na bi na dɔw bɔra k'an ye saraka bɔ dɔrɔn dɔw tilala dɔw bɔra u y'a dɔn a tɛ wuli a tɛ wuli. An bɛ to ɲininkaliw kɔnɔna la hali bi an ka conseil national de transition n'o ye CNT u ye loi de finance 2023 adopté alamisa tɛmɛnen o sɔrɔ la n'o ye recette ye 2199 milliards a n'a kunkanfɛn musaka dépense 2895 milliards o fana n'a kunkanfɛn majɛ n'o ye déficit ye o ye 695 milliards o fana n'a kunkanfɛn ye mais maaw ye yanni nin ko cɛ kuma cayara k'a fɔ ko an ka institution dɔw bɛ yen k'olu ka musaka dɔ farala olu ka musakaw kan i n'a fɔ présidence de la république i n'a fɔ CNT in yɛrɛ a kuma cayara je pense que a nana ni frustration camanba ye hali furancɛ fanga jukɔrɔma dondonbaw ni ɲɔgɔn cɛ. donc mɔgɔw m'a faamu de sa Assimi ka budget min farala i b'a da dɔn 800 millions mais n'a calcul tɔgɔ ma f'i na i b'a fɔ k'a don ɲɔgɔn na mais n b'a motivation dɔrɔn f'i ye n tɛ n da don a fɛn na a calcul tɔgɔ la n'o tɛ a bɛ yan a dalen bɛ yan mais n b'a motivation dɔrɔn f'i ye quoi comme motivation de bɛ adamadenw intéressé montant an n'a tɔ dɔrɔmɛ 20 de don tu sais an bɛ yɔrɔ min na an bɛ CFA de la défense yɔrɔ dɔ bɛ yen u bɛ rattaché primature de la an bɛ ka minɛn minnu san ani an bɛ baara dɔw la kɔsa in na ni min farati k'a ta i ka budget dɔ la min bɛ dɔn i ta yɔrɔ bɛ yen quoi i ta yɔrɔ bɛ yen fo maliyɛnw k'a dɔn ne ko ni Assimi mago bɛ wari la a tɛ ji tigɛ mun na a bɛ ka 100 millions mun don a ka fond na a t'o tigɛ mun na k'a ka budget to a cogoya la ça n'a rien à voir c'est uniquement fɛn minnu kan ka san mais aujourd'hui an ka jamana a tant an bɛ CFA la an ka wari ta yɔrɔ dɔnnen don n'u ma ɲa k'an k'a fɔ siɲɛ kelen sa bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ komi u bɛ k'a gwa k'an k'a fɔ de an k'a fɔ ko kana taa maliyɛnw na fili armée ni armée bɛ taa muru san sariya ko k'a fɔ armée na k'a kana fɔ k'a bɛ taa muru san n'a y'a diya a b'a fɔ ko muru yɛrɛ bɛ taa muru de san a b'a f'i ye k'a bɛ taa guloki san ala code marché public y'o di armée dɔrɔn de ma donc budget minnu rattaché don présidence la défense parti dɔ b'o la fɛn dɔ de bɛ ka boloda quoi k'o to yen ma ye fɛn dɔ de bɛ ka boloda olu man ka da kɛnɛ kan fɛn dɔw de bɛ ka boloda maliyɛnw bɛ na ye sisan nin tɛ CEDEAO ka guerre engagé len tɛ nin ya ni maliyɛnw bɛ na fɛn yelekulen dɔw ye sisan tile fila in na u ma deli ka min ɲɔgɔn ye o de y'a kɛ irisiw y'o de fɔ a tant que Mali ma CEDEAO dugu fila fara ɲɔgɔn kan k'o annexé a tɛ lafiya parce que tourisme base ye yen de donc tourisme tɛ yen le 24 septembre ne ma fili le 24 dɔw bɔ n bɛ mois to yen maliyɛnw ka taa lajɛ liste mun kɛra o kɔnɔ frappe mun kɛra u ka tourisme kelen fɔ ko nin bɛ nin yɔrɔ la tourisme ye jɔn ye tourisme ye jɔn ye i bɛ taa mɔgɔw dilan ka marifa d'u ma Français bɛ k'i basé tourisme baba minnu kan Yad Agali Amadou Kounfa c'est la théorie du complot a k'a fɔ k'u bɛ min la France sait très bien que opération minnu kɛra France b'a dɔn mais munna a t'o liste publié jɔn ni jɔn sara u bɛ min Cheikh an kana sugo ɲɔgɔn na nin ko ninnu na présidence budget n b'o kuma kɔnɔna de la budget min don fɛn min rattaché len don a la a n'a Assimi ka présidence tɛ ɲɔgɔn sara la foyi la fɛn minnu don maliyɛnw bɛna a dɔn parce que nin nin guerre nin bɛ mais yanni an ka bɔ CFA la ninnu fɛn ninnu ye diyagoya quoi fɛn dɔw bɛ yɛlɛma an bɛ fɛn dɔw yɛlɛ mɔgɔ kana se k'a dɔn fɛn min don quoi yanni an ka bɔ CFA la dɛ voilà comme ala ye CEDEAO bɔli ko ala y'o latigɛ ka ban o nɔgɔyara ka ban nin y'an bɔtɔ o la ka ban carence militaire nin foyi o jugement latigɛra ka ban Cheikh ala y'o latigɛ wa fɛn min don jugement solennel de don dɛ public plutôt et contradictoire mais mɔgɔ ninnu bɛna kuma fɔ Cheikh a ka kɛ ala kama ala k'i ɲɛ da arme ninnu kan arme ninnu bɛɛ bɛna ta k'a placer arme ninnu bɔra min jɔn de y'a di i ye joli sɔrɔ o mɔgɔw bɛ yen ni jugement kɛnɛ kan de i bɛna taa bɔ a kalama ko maliyɛn dɔw tun bɛ 600 millions de sɔrɔ à chaque versement ninnu ka nin sɔrɔsi ninnu ka versement na k'a daminɛ 2019 à nos jours yɔrɔ u ye dongo 7 de kɛ u ye dongo 7 de kɛ a dongo kelen o kelen 625 millions Mali ɲɛmɔgɔ dɔw tun bɛ olu de tun b'o tila ni ɲɔgɔn cɛ awɔ contre son propre pays u bɛ jigin a puis contrat kɔnɔ i b'a fɔ cogo min na ko mɔgɔ ninnu u bɛna 50-50 de don o 50-50 na fɛnɛ u bɛ tila fila ye 25-25 m'a dɔn ni y'a faamuya a élément kelen bɛɛ ko ka PKM fila de b'a bɛɛ bolo PKM awɔ a ka 47 fila de b'a bɛɛ bolo ani 2 pistolets ko ka tila ka livret d'infanterie ko k'o don u bɛɛ ka na
ka tila ka mobile d'u ma u bɛ salle de commandement min kɔnɔ o salle de commandement yɛrɛ fɛnɛ ka i bɛ han salle de commandement bɛ se ka a bɛ ka aéroport bɛɛ surveiller o tɛ espionnage ya ça veut quoi u bɛ salle de commandement min kɔnɔ appareil min b'a kɔnɔ aéroport kun fɔ kun u ɲɛ b'a bɛɛ la n'i ye salle de commandement ye appareil don de bɛ kasi tu ne peux pas savoir qu'il y a un pays souverain bon ministre dɔw ye nin contrat di olu bɛ kɔfɛ hali bi awɔ olu ministre bɛ kɔfɛ hali bi à chaque versement u bɛ 600 et quelques millions de sɔrɔ u ka action bɛ hôtel in fɛnɛ na mɔgɔw bɛ si hôtel min na ni mɔgɔ ninnu de tun bɛ na k'u tila fila ye dɔw bɛ taa Tombouctou fɛn ninnu na ka taa wa o t'a bannen dɛ Assimi k'a dɔn fɛnɛ yanni le premier décembre tɛ CEDEAO m'a fɔ ko mɔgɔ ninnu ka bila yanni fɛn cɛ Assimi an bɛ Côte d'Ivoire sɔrɔ sugu la bɔ fɔlɔ minnu bɛ Tombouctou wa mais mun don o kuma na an bɛ gɛrɛ ka dɔ to kɔnɔna la e bɛ gɛrɛ in bangeba dɔn wa CEDEAO bɛ ka gɛrɛ engagé gɛrɛ in tɛ engagé a baara ka Côte d'Ivoire sɔrɔ sugu to yan et le gouvernement va s'assumer k'u labɔ avant le délai prévu. Ils sont au nombre de 400. Ils sont au nombre de 700 en tout. 700. Oui. Ils sont au nombre de 700 en tout. Et comme Chokole Bebara d'Amnesty. Chokole Bebara d'Amnesty. Chokole Bebara d'Amnesty. Une grande décision politique nous Chokole Bebona. Parce que c'est là où on va attaquer les premiers. Nous allons nous tenir nous allons attaquer les premiers 1500 éléments de Bouboulou. Francine dans l'année 300. France ka 300 ou 200 faroka o 200 min bi u kila ka mercenaire do rekita ka faroka donc o mun bulu en tout cas 1500 éléments de kon bulu u bugo de la den ka u be fa ku préparer no de o 1500 éléments e ka Côte d'Ivoire sur 700 min bi 400 be Tombouctou do be Mopti olu fara ñoo ko 800 ça fait comme ils ont 2000 et quelques donc na man forti combat là am ka kofala ñefala gauche rom na ko fait donc Assimi nga fere beke 800 éléments mun be angol labo an tɛ gɛrɛ engagé a baara k'olu to an ka dugukolo kan check olu bɛ labɔ n'olu labɔra tuma min na an kan ka fɛn min an b'a dɔn c'est l'armée de l'air du Mali le Mali a l'armée malienne a 4 états-majors armée kelen bɛ sous région kɔnɔ ma Nigeria fɔ dɛ armée kelen min bɛ CEDEAO kɔnɔna na état-major naani b'a bolo Mali de don la garde républicaine. Maro niya faamuya et l'état-major de l'armée de l'air état-major ni ye Mali be équipement be Mali kɔnɔ bi avion be Mali bolo bi radar be Mali bolo bi missile be Mali bolo bi o dugu tɛ CEDEAO la Mali armée tɛ se ka min frapper au moins de 20 minutes a ta i k'a lajɛ Mali ni dugu min frontière ka jan ni dugu bɛ o ye Niger ou bien ani Niger tɛ yan et que avion chasseur minnu bɛ Mali bolo a chasseur ninnu n'i y'a ta k'a lajɛ 1700 km à l'heure yani Gao est combien 1200 yani Niger est combien 1700 donc à ta dron Sévaré il y a avion na wuli Sévaré de ka bila ka taa avec Niger gauche en moins de quelques minutes yani Côte d'Ivoire mo gauche 17 minutes yani Sénégal à peu près 20 minutes ça c'est les chasseurs les avions croix mon mais c'est ça donc à guerre te janya français ça ne peut contrôler quoi guerre jambate quoi bon ne ko ko amen no goshi ma wo sira ne ayi nunu kɛlɛli ma a tan ka bɛ négociation kɔnɔ rébellion tɛ ban rébellion ye jɔn de aw tɛ ne faamu min na mais rébellion ye jɔn ye rébellion bɛ min mais si ni rébellion bɛ yen bi an ka taa négocier n'o ye dɔrɔn ministre o ni ma se ka rébellion fɛn djihadisme ban ne ko rébellion ka yafa ma terroriste ye jɔn ye ministre ma se ka terroriste ye France ma se ka terroriste ye kan ka dɔn ko terroriste ko ye nkalon ye n'u bɛ an ka taa yafa deli fɛ an k'an sigi an n'u ka kuma a tɛ yen de. On peut négocier avec eux si ça existe, mais ça n'existe pas. Ça n'existe pas. Mais on va attaquer une femme qu'elle a. Et alors, on paye éléments mercenaires talindés appuyés par la France, accompagnés par l'aménagement. C'est des jeux, check. Check mon mundo ou tout. Il va bloquer nos coups tout cas qu'elle ou tout ou ka qu'elle comme moi ta doer. Mouya que nous ou Sara, mouna que ou chou ou ko chou be ka nous chou samakata. Ni nga do muna ko buna sunu nun takata o kuni bala on est au courant de tout a terrorisme bebe bon Niger di kadon ale ni Côte d'Ivoire kadon et mais en bora romina yanfo la sraina o be jingana ni yeni o be jingana ni yeni o be jingana ni yeni u dona ni Niger be jing e munu ta santé o be jing Niger di don nu kume doni Côte d'Ivoire mais ça nous mettons ta tonton mina o 25 kume do ramato ka chum do ka gauche do avion buta ka sintu abana ni ndroni do c'est pour ça CEDEAO ka ka sur de makra mercenaire munu menen fait CEDEAO mo ko killing be bala wa mo ko te CEDEAO la minta ko source do e ka to ala ka jugement que ya kuma kun bila kuma kun te fola tuguni kuma te fola parce que
Alassane mun ye chef de file Alassane Mangene Alassane y'i dabɔ kuma la Alassane ma ka sɔrɔsi tɛ o Alassane y'a f'u ɲɛna ko bila Mali bɛ jugement de nɔfɛ ni Mali de jugement kɛ u bɛɛ lebu u ni Faransi bɛɛ u ni Faransi bɛɛ lebu la jugement ko bɛɛ joué jugement de kana kɛ u taara ɲɔgɔn sigi deli u taara don Aïdara kan u taara don malien bɛɛ kan ko kɛ Ala kama jugement kana k'a la mais e ka mɔgɔ minɛ la ani marifa minɛ la e yɛrɛ ko k'i fili la mais a tɔ ka juger n'a jugera mais pourquoi éviter le jugement donc aujourd'hui il veut pas que ko tiɲɛ ka dɔn Cheikh o de ye tiɲɛ ye dɛ wa o de bɛ fɔ fɛnɛ kana siga o la yɛrɛ Cheikh Ala y'o latigɛ ka ban o banna ko an bɛ to lakanako kɔnɔ hali bi an y'a ye tile fila in na Moti mara la dɔw wulila k'a fɔ ko an ka sɔrɔdasiw bɛ binkanni na hali bi k'u bɛ ka adamadenya hakɛw sɔsɔ mais je fais allusion à la Fédération internationale des droits de l'homme u yɛrɛ ka kuma ani n'u nana anw bara ni min bɛ kuma n'o ye AMDH association malienne u ka kumaw fɔna ɲɔgɔn kɔ a kow la an dun b'a dɔn nin yɔrɔ ninnu na fɛn min bɛ yen a misaliya ye mun ye opération Maliko mɔgɔw ye vivre dɔ minɛ sisan a taatɔ di jatigɛwale kɛbagaw ma u daga yɔrɔ la i hakilina ye mun ye nin ko ninnu na mɔgɔ ninnu kantɔnnen don u man ca mɔgɔ 200 dɔɔnin de don u bɛ dugu min na a dɔɔnin fɛnɛ don terroriste bɛ yɔrɔ min na a dɔɔnin don k'u ta dumuni de d'u ma ni min farati quoi ni k'i bɛ ninnu kɛlɛ u bɛ dugu ni dugumɔgɔw ɲagaminen don ɲɔgɔn na mais jɔn b'u balo c'est les mêmes puissances impérialistes là a MINUSMA kelen n'a da fɛ dugu kelen ninnu ko Mali opération kɛlɛtigi taara dumuni ninnu kunbɛn yen de balo joli balo tɔni joli e bolo hali Mali kɔnɔ yan bi na minnu yɛrɛ bɛ taa baarakɛyɔrɔ olu tɛ ka se k'u yɛrɛ balo kuma tɛ terroriste dogolen ma donc voilà un peu les faits Cheikh en tant que MINUSMA bɛ Mali kɔnɔ Mali tɛ lafiya Mali problème ye MINUSMA ni CEDEAO dɔrɔn de gɛlɛya kelen bɛ Mali la tɔɔrɔ kelen bɛ Mali kan o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ MINUSMA ani CEDEAO Mali problème banna terrorisme tɛ Mali la foyi tɛ Mali la Mali problème ye nin fɛn fila de bon e k'a bila i kunna Allemagne ye 2000 milliards di Mali ma pour l'année 2024 o tɛ tiɲɛ wa et MINUSMA yɛrɛ ka contrat kan ka fermer 2023 e bɛ mun wari d'anw ma bilen e bɛ mun wari de d'anw ma cadre bilatéral tɛ non u m'a di MINUSMA tɔgɔ la non ne b'a dɔn u jigi bɛ MINUSMA kan i m'a fɔ k'u tɛ taa bilen parce que c'est pour que juin 2023 an bɛna MINUSMA labilali min kɛ juin 2023 yɔrɔ MINUSMA kɔni jɔn bɛ taa MINUSMA ka projet ta k'i bɛ taa da Nations Unies ɲɛkɔrɔ tugun ça c'est fini en tant que MINUSMA bɛ yan en tant que Mali bɛ CEDEAO la en tant que MINUSMA bɛ yan Mali tɛ sumaya terroriste kelen tɛ Mali la a bɛɛ nkalon kuma droit de l'homme bɛɛ nkalon kuma de RFI lajɛ kɛ RFI ka budget i b'a da dɔn 252 millions d'euros 52 millions d'euros tu m'excuses o 52 millions d'euros RFI talen don KDRC de la RFI tɛ wari la don dɛ RFI bɛ wari de labɔ RFI bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bila i kunna ko RFI est le porte-parole des djihadistes bɛɛ t'u gɛn nin yan bɛɛ t'u gɛn k'u ka taa a misaliya ye Burkina a misaliya tɛ Burkina yan est-ce que CEDEAO kumara est-ce que CEDEAO kan k'a ye k'a fɔ France n'a nɔfɛ mɔgɔw de bɛ ka lamaloya terrorisme ko la aw dun ko jamana fɛ ka suma vous voulez mettre en place une force antiterroriste alors que les vrais terroristes c'est la France mais i bɛ ka ta force bila min force bɛ min i bɛ ta force bila en place pour lutter contre les terroristes et maintenant terroriste financier don par ton commanditaire e yɛrɛ mɔgɔ min bɛ wari d'e ma k'e dɛmɛ kɛlɛ la o de bɛ ka terroriste yɛrɛ fɛnɛ financer bon CEDEAO bɛ k'i kulonkɛ Mali la o t'i kulonkɛ Mali la CEDEAO bɛ k'i kulonkɛ Burkina la o t'i kulonkɛ Burkina la CEDEAO sait très bien que c'est la France qui est derrière tout ça e k'i bɛ force antiterroriste sigi i bɛ taa français de kɛlɛ i b'o bɛ taa jɔn kɛlɛ Mali ko ko France de y'a ka fɛ Burkina ko ko France RFI de djihadistes ka porte-parole Burkina ma fɔ wa ko olu bɛ terroriste yɛrɛ tɛ kuma min fɔ ko RFI de b'o fɔ terroriste yɛrɛ tɛ ko min kɛ RFI de b'o kɛ bon yani CEDEAO k'a fɔ k'a bɛ taa fɛn fɛn kɛlɛ ni CEDEAO ye dugu sɛbɛlama ye CEDEAO kan ka France wele de France e y'an ka partenaire ye mais e de citelen don kuma bɛɛ pour des crimes et des génocides nin ko ninnu na pourquoi si n'a y'a sɔrɔ président Kalama bɛ CEDEAO kɔnɔ i bɛna ye an balo ninnu bɛɛ ye erreur de ye quoi minnu kɛra président ye par erreur donc aujourd'hui Mali de kɛra k'i assumer ani Burkina et Ibrahim t'a bila dɛ ça je te dis hein Ibrahim préfère d'être en porte-à-faux avec son premier ministre Seba Kalama a tɛ France to a ka opérer parce que Irisi bɛ ka minɛ min d'a ma Irisi t'a di fu dɛ Irisi ka baara fɔlɔ-fɔlɔ ye n'a ye ka na wari yɛrɛ sara mais i k'i mabɔ France la i k'i mabɔ France la cɛ Cissé k'i to Irisi fɛ baara la ka tila k'a fɔ ko i bɛ fɛn kɛ
Et puis, il y force antiterroriste. Alors que c'est la France qui est citée. RFI Ghana, France Bargan Ghana. Mais il y a fait. Donc, chèque, quand il faut oui, c'est la France à qui est France. France est aller financer à qui est France. Donc, mais c'est la même fina et nous comment nous na oui. Ok. Bu, il y a droit qu'on termine en France killing. Ou qu'on be demain min do anga jamana ye. Nous avons fait mieux qu'on aide au développement. Qu'on be au tigé. O tigɛlen kɔfɛ anw marabagaw fana ye décision ta k'a fɔ k'o baɲumankɛ tɔn fɛn fɛn bɛ yen n'u ka nafolow bɛ na ka na don la n'u bɛ baara kɛ an ka jamana kɔnɔ ko k'olu fana bɛɛ ka activité suspend an y'a ye a kuma cayara ko parce que maa caman dahirimɛ gulonnen don nin baɲumankɛ tɔn ninnu na ni baɲumankɛ tɔn ninnu fana ni ONG ninnu u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ u bɛ baara yɔrɔ minnu na olu développement na i hakilina ye mun ye Bubu? France ka ONG bɛɛ tun bɛ mun na musow ka hakɛ u ka se k'u cɛ dɔgɔya o tigɛniya mara ni y'a kuma n'a wari bɛɛ bɛ don o de la a bɛ don olu dɔrɔn de la musow k'u cɛ dɔgɔya ko droit des femmes bɛ Mali la e bɛ droit dɔn maliyɛn muso jumɛn bolo ka tɛmɛ a cɛ kan i bɛ taa maliyɛn muso ɲɛnama nɔfɛ i b'a ɲininka ko i mɛn cɛ kɔnɔ o musow bɛ Mali la bilayi n'a ye jasanu d'u ma u b'a bila u cɛ ɲɛ droit de l'homme yɔrɔ o yɔrɔ muso kana bɛ yen e bɛ se cogo di ka taa muso kana ka droit ta k'e bɛn'o di muso furulen ka droit ma o formation de b'u bolo k'o kɛ n'u m'o sɔrɔ u bɛ mun kɛ u bɛ den suɲɛ de kɛ u ma minɛ den suɲɛ na ONG Soleil ma minɛ den suɲɛ na wa den 326 u minɛna den suɲɛ na yan mais a ye kuma France ONG minɛna den suɲɛ na denw yɛrɛ de plainte don a kama den tɔgɔ ye di Amadi ni fɛn ka t'u suɲɛ kabini san 5 san 6 ka taa n'u ye 92 francs ka t'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na et il y a 322 faux dossiers u ye denmisɛnnin 7,000 de tun b'u bolo mara la France ONG minɛna den suɲɛ na yan après enquête filɛ sen na nin a kɛra Tchad fana san dɔ la mais mun bɛ den suɲɛ de kɛ o don dama u bɛ den ninnu suɲɛ kuma min na i b'a kalama il y avait 20 000 couples français min tun bɛ ka den ɲini mɔgɔ ba ça fait couple ba mugan de tun bɛ ka den ɲini adoption kama i b'a dɔn joli y'a sɔrɔ a 1,000 ani dɔɔni a bɛɛ ye pili a n'u yɛrɛ ka contraceptif ninnu a n'u ka planification ninnu ale ni gardien minnu yamaruya ka furu fana u ka taa denmisɛnninw suɲɛ ka t'o d'olu fana ma o den kelen o den kelen u tun bɛ tila tun couple tun b'a lajɛ n'u ma se ka den sɔrɔ adoption sɔrɔ sira jɛlen fɛ u tun bɛ wari ci fɛn in de ma soleil d'enfant étranger tɔgɔ in de ma o de tun bɛ denmisɛnninw ta u ni muso den bɛnna carré kɔnɔ Mali la yan ka taa den ta carré kɔnɔna la ka taa n'a ye ninnu ka tila k'a dossier nana assemblée kɔnɔ u sen da dossier kan ala de transition nalen de ye tiɲɛ bange nin ko la dossier 300 donc mɔgɔ dɔw den suɲɛna 94 96 98 u bɛ ka kasi k'u den bɛ u den bɛ France maliyɛn dɔw den suɲɛna u den filɛ France de o denmisɛnnin kelen ninnu dɔ yɛrɛ tɔgɔ ye di abi muso u ye muso yɛrɛ ɲininka ka muso interview muso k'u nana don ale kan de k'u bɛ taa ni den k'u ka taa don école la mais san o san u bɛ taa n'ale yɛrɛ a taa den lajɛ u ye denmisɛnnin balimama 2 ninnu min ye san 5 ye ani san 4 u y'u fara ɲɔgɔn na u kasira aéroport la ko kɛra muso min yɛrɛ ɲɛna o ko k'u kasira ka kasi u taara n'u ye k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na den ninnu bɛ san 30 dɔɔnin na bi u denmisɛnnin mɔgɔ 9 de farala ɲɔgɔn kan plainte don France yɛrɛ kama donc mɔgɔ hali France musow tɛ den wolo la ça fait an ye ninnu dan fɛn bɛɛ la an y'u dan balo la an y'u dan hali den wolo an y'u dan a la nin tɛ barika ban yɛrɛ ya e ka dɛsɛ ka taa bangekɔlɔsi kɔnɔ ka bangekɔlɔsi furaw don i yɛrɛ la ka dɛsɛ ka den sɔrɔ ka na waliden suɲɛ e dun de ko ko den caman man ɲi an y'an ta caman fana wolo a bɛ dɔw suɲɛ olu fana la est ce que France barika yɛrɛ ma ban diɲɛlatigɛ la wa den suɲɛna aw bɛ nin jɛnɛyaba in b'a ka dugu ta a bɛ gulɔ min a bɛ jɛnɛya kɛ aw bɛ nin jɛnɛya ni manamana ko ba in bɛɛ lase den wolo fana la donc voilà un peu a fɔra ko a baɲumankɛtɔw jɔyɔrɔ ka bonya ko maa minnu bɛ baara la a baɲumankɛtɔw la u ka ca hali dialyse t'a fɔ éponger k'u jɔyɔrɔba de b'o la n'i y'a ye dialyse bɛ ka kɛ nin da in na ko olu de don olu de tɛ yan dialyse n ko dialyse machine ye 3 500 000 u ka taa kɛ an b'o san k'o bila yen olu bɛ dialyse bila yen u bɛ kɛ ka mɔgɔ joli fɛ ninnu bɛ ala minɛ ka mɔgɔ opérer k'i biɲɛ bɔ ka taa n'a ye u bɛ biɲɛ feere kɛ u bɛ sɔn feere ninnu
u ni clinique-baw bɛ baara la u ka santé yɔrɔ mun bɛ yen n'u ye opéré n'u yɛrɛ y'a dɔn i tɛ bɔ bana la u b'i yɛrɛ bɔ u b'i yɛrɛ bɔ u bɛ jɛ ko opération bɛ u bɛ yɛrɛ feere u bɛ fɛn bɛɛ feere ninnu mana nin ONG yɛrɛ tɛ yɛrɛ ninnu ka taa yɛrɛ de ninnu bɛ minɛn feere de kɛ yan u bɛ ka taa musow financer dɛ musow ka droit dɛ muso man ka bɔgɔ dɛ muso man ka kɛ tan muso man ka bɔgɔ n ko bɛ dépend muso yɛrɛ de la ah donc n bɛ min f'i ɲɛna ONG ninnu ka taa u ma dɔ wɛrɛ la san an ma yan ni i y'a faamu tɔɔrɔ tɛ wa ONG kelen ninnu tɛ min dɔn ONG kelen ninnu de bɛ information di MINUSMA fɛnɛ ma u bɛ enquête min kɛ ONG ninnu bɛ enquête min kɛ u b'o enquête rapport de ta MINUSMA u bɛ taa ministre olu de bɛ MINUSMA renseigner o de y'a kɛ yɔrɔ dɔw bɛ attaquer kuma dɔ la sɔrɔsiw bɛ mɛn ka sɔrɔ u ma na parce que i yɛrɛ bɛna sira min fɛ o y'a sɔrɔ enquêteur minnu taara ka taa ONG minnu taara ka taa enquête kɛ dugu ninnu na olu bɛna jiko gɛlɛya bɛ yan justice ko gɛlɛya de bɛ yan dugutigiw bɛ ɲɔgɔn na yan de donc source de conflit min bɛ yen ONG ninnu ka baara tɛ foyi ye o de tɔ juguya ka terrorisme na don yen u bɛ la n ko bon n'o tɛ yɔrɔ min na ni min bɛ yɔrɔ min na n'u taara Mopti dugu dɔ bɛ yen ka taa a fɔ ka taa dugu dɔ ka taa k'u taa ɲɛgɛnjɔ kɛ defɛgɛ kɔ yɛrɛ ka taa o ɲɛgɛnjɔ pour que banakɔtaga min bɛ kɛ kɛnɛ ma u y'o bɛɛ kɛ mais u y'o bɛɛ kɛ yan est ce que mɔgɔ yɛrɛ bɛ taa cogo di mɔgɔ bɛ ka sɔrɔ ɲini i bɛ ka taa banakɔtaga yɔrɔ jɔ ka taa bɔgɛ yɔrɔ jɔ e tɛ manamana ko yɛrɛ dɔn n'u ye mɔgɔ lankolon de ye min b'o fana bɛ kɛ kɛnɛma à l'air libre o fana ye bana ye ko k'u na kun ye k'o dɔw kɛlɛ an bɛ fɛn min kɛnɛ kan nin ye café politique ye café wayibu Cheikh kana nin fɔ Cheikh n bɛna mun f'i ɲɛna ɲɛgɛn in kɔsana ko di Cheikh k'a dɔn yɛrɛ ko kɔnɔja ko cɛkɔrɔba ko hadamaden kimiyɔrɔ yɛrɛ dafalen pour k'a dɔn yɛrɛ k'a dabɔ ko bana t'a la a tun taa bo tun tɛ kungo kɔnɔ de tellement que hadamaden n'i ka kɛnɛ mais koko bɛ maliyɛn bɛɛ la a malokɔrɔ ni ɲɔkɔrɔ ni fɛn hadamaden dɔw bɛ tile 3 kɛ u tɛ taa ɲɛgɛn na bɛɛ kɔ bɛ k'a dimi e bɛna bɔgɛyɔrɔ jɔ an ye an ka mun sira b'o la n tɛ manamana ko da ye wa an bɛ café politique kɛnɛ kan an y'a fɔ cogo min na an ka maa welelen Bu Mabel Jawara ye an bɛ nɛgɛjuru labila an bɛ maa damadamanin ta ni maa min b'a fɛ ka weleli kɛ ka ɲininkali sɛmɛ Bu Mabel Jawara la anw ka nɛgɛjuru sira ye 20 23 83 83 le 20 23 83 83 20 23 83 83 Bu an y'a ye dɔgɔkun tɛmɛnen an ka sariya tigɛbagaw n'o ye magistraw ye olu ka syndicat 2 fana ye baara bila mais yani baara ka bila tiɲɛ yɛrɛ la kumaw kɛra ladilikanw dira depuis sariya u bɛ ka baara bila kun min kama u y'a ɲɛfɔ a fɔ mun de don Cour suprême mɔgɔw olu ka âge de retraite je pense que u y'o de fɔ an ye officiellement an bɛ min kalama k'a fɔ ko normalement magistrat bɛɛ bɛ taa retraite la i san 65 mais ni min taara Cour suprême na e bɛ se hali ni e sera san 65 la e bɛ se ka to yen fo ka t'i ka mandat ban ye o de ye bɛnbaliya yɔrɔ ye o de ka ɲi tu sais fɛn dɔw bɛ a tɛ kɛlɛ kun bɔ sa ni magistrat kan ka bɔ ka communiqué kɛ CEDEAO bɔra ka kuma min f'u ma o kan ka bɔ o de kama CEDEAO bɔra k'a yira Mali magistrat la aw ka décision la décision de la CEDEAO prime sur la décision des juges maliens o de ye magistrat ka kɛlɛ kun mais âge de départ à la retraite ça veut dire quoi mɔgɔ dɔw bɛ yen bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don sa n'i ye jamana ye k'a fɔ dɔ ma k'a ta retraite la ko dɔ de don n'a ma min fara magistrat ka t'o b'u la ni kɔrɔ tɛ ko kɔrɔ dɛ magistrat yɛrɛ bɛɛ falen ɲɔgɔn kan a man ca a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 100 kan 500 ani a kɛ 100 ye maliyɛn dɔw bɛ se ka kalo 2 bɔ ka jugement kɔ n'i ye kiiri daminɛ Mali la bi i bɛ se ka san 10 k'a la ne ko yanni dɔw ka ta k'a fɔ k'olu bɛ former ni dɔw garder la dossier dun ka ca suɲɛli dossier baden de bɛ yen suɲɛli dossier baden de bɛ yen ninnu tɛ se k'u bɛ nin bɛɛ gérer c'est des crimes économiques mais u bɛ se ka pallier ni recrutement caman ye non o tɛ n'i ko k'i b'olu former ka tila ka t'olu tɛgɛ don fɛn na ka fila k'u ka dossier maîtriser a ka gɛlɛn i ka cɛkɔrɔba in gardelen to siɲɛ kelen ne ma nin kɛlɛma wɛrɛ yɛrɛ ne ma nin kɛlɛma wɛrɛ ye dɛ ko magistrat ko don magistrat ko don n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la kɔni nin grève in kɔni filɛ nin ye ne yɛrɛ kɔni b'a dɔn ka fɔ ne kɔni fɛ kɔni ne bɛ gouvernement soutenir na yanni n ka ko dɔ ka s'u ma ye ayiwa an ka nɛgɛjuru sira ye 20 23 83 83 Kara je pense que mɔgɔ dɔ b'an kɔ nɛgɛjuru la allô oui ça va bien merci
somɔgɔw bɛ di Umar Kulibali somɔgɔw bɛ di i bɛ kɛnɛ kan merci bien bɛɛ tulo b'i la Bugu tulo b'i la merci bien merci bien uh-huh. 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 O daminɛna a mɛnna. Uh-huh. Uh-huh. Merci bien Omar Kulibali. I ni ce i ka kanu na. Amina ya rabi ama. Ni Ala sɔnna a ma. Amina. Merci bien Omar Kulibali. Bu nin kun ye Omar Kulibali a bɛ Amdalayi an ka auditeur ba dɔ don. A ko k'a ka ɲininkali ko jamana in kan ka mun de kɛ CEDEAO ka nin laseliw kɔfɛ yanni le 1er janvier cɛ. Mali bɛ Côte d'Ivoire sɔrɔsiw labɔ Mali kɔnɔ tout de suite je crois que le gouvernement bɛ réagir d'un moment à l'autre mun kɔni b'a dɔn semaine in kɔni kɔnɔ gouvernement bɛ réagir joona k'olu labɔ o tuma na k'a sɔrɔ ka a ka bɔli ko CEDEAO la k'o fana kɛrɛ fɛrɛ tigɛ solution wɛrɛ t'a la n'o tɛ n'o kɛra sisan a bɛ sɔrɔ ka fort d'alerte lawuli sisan k'a ka fort dissuasif fɛn fɛn bɛ yen radar fɛn fɛn bɛ yen les 5 radar la a bɛɛ bɛ bila en marche donc k'a sɔrɔ ka frontière renforcer ka combat daminɛ donc ni allié minnu b'a la olu fana bɛ déclaration kɛ nin kalo in fana kɔnɔna la i Chine i Iran i dugu tɔw kan allié minnu bɛ Mali la n b'a dɔn k'a fɔ Turquie bɛɛ b'o la i b'a ye olu fana bɛ réagir a bɛna ko de ça sera la guerre des alliés o de don mais a guerre kɔni a kɛli bɛ fisaya kosɛbɛ parce que a bɛ kɛ sababu ye ka Mali lafiya fɛn caman na. A ko fana ko est-ce que an ma sumaya dɔɔni nin dossier in gestion na. Effectivement n'i y'a jateminɛ a y'a fɔ cogo min na an sumayara mais Assimi c'est un fin stratège Assimi b'a dɔn n'a ma kun jɔnjɔn sɔrɔ n'i bɔra fu de don donc nin ye kun jɔnjɔn de ye ka bɔ parce que nin kɔrɔ ko Mali ye jatelen tɛ CEDEAO bolo et CEDEAO dugu dɔ ka marifa ta ka na bin Mali kan CEDEAO ka tila ka faraw dugu kelen kan ka tila ka bɔ Mali kɛlɛw nɔfɛ an t'a dɔn o bɛ kɛ cogo min na. Maa dɔ b'an kɔ nɛgɛjuru la allo oui ça va merci bien nba ok Fodé Cissé Bubu tulo b'i la oui bɛɛ lajɛlen tulo b'i la Ami Ami i ka kuma ɲɛna Fodé Cissé allo ayiwa a tulo b'i la problème foyi t'a la a tulo b'i la
D'accord, an b'i fo, an bɛ Kanajigilaka bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la. An ka nɛgɛjuru sira ye 23 83 83. Radio ye Wuli FM ye, la voix de l'amour maternel. Maa dɔ b'an kɔ Bubu. Allo? Allo? Nba somɔgɔw bɛ di? Nba tɔgɔ ni jamu? Isa Traoré Kalabankura. Ok, Isa bɛ kɛnɛ kan. Mhm. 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 An b'i fo Isa i Traoré. An bɛ maa dɔ ta tugun Bubu. An ka nɛgɛjuru sira ye 20 23 83 Les gens se plaignent du volume. Des micros de nous. Allo? Nba somɔgɔw bɛ di? Nba tɔgɔ ni jamu? Bɛnkɔrɔ Jara ka bɔ Sogonikɔ. Ok, Bɛnkɔrɔ i bɛ kɛnɛ kan. Bubu tulo b'i la. Mhm. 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 Ne m'o faamu. Ka politique dabila cogo di? Non, il a raison parce que n'a fɔra ko politicien kan ka kɛ de ka fɛn kɛ jamanaden ka jamanaden dɛmɛ ka jamana bɔ nɔgɔ la mais n'a fɔra jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ waati ne ko politicien wuli kuma ye c'est vrai a bɛ fɛ k'o de fɔ quoi. Il a raison quoi parce que o de y'a kɛ n y'a f'i ye ko parti bɛɛ bɛna ci k'a tɔ to u bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ parti damadɔni na parti ba in nafa t'a la o donc a ka kuma b'o de kan quoi. C'est parti kan ka baara kɛ de ni gɛlɛya bɛ jamana la ka bɔ ni hakilina ɲuman ye mais ninnu bɛ jamana tɔ tintin de gɛrɛn de don gɛrɛnw de don. Awɔ walayi olu yɛrɛ de bɔra k'u saraka tan kosɛbɛ. Foli faamuna Isa. An b'i yɛrɛ fo, an bɛ Kalabankuraka bɛɛ lajɛlen fo. Olu ni ye mɔgɔ kelen ta an ta to ten funteni bɛ ka studio kɔnɔ dɛ. Ni an b'a fɔ a ka auditeur dɔ ye k'o na kilim d'aw ma. Allo? I ma fisan ki. Allo? An ka nɛgɛjuru sira ye 20 83 Radio ye Wuli FM, la voix de l'amour maternel. An y'a fɔ aw ye cogo min. An bɛ café politique kɛnɛ kan. Bubu Mabel b'an bolo kɔrɔ. Maa dɔ b'an kɔ nɛgɛjuru la. Daramani. Allo? Waalaikum salam. Somɔgɔw bɛ di? Nba tɔgɔ ni jamu? Bouakar Kenzumana. Ok, i bɛ kɛnɛ kan. Amina, Ala ka dugawu minɛ. Ok. An yɛrɛ b'i fo kosɛbɛ kosɛbɛ. Bubu an bɛ maa laban ta an bɛ sɔrɔ ka. Daramani an ka nɛgɛjuru sira ye 20 23 83 le 20 23 83 un auditeur au bout du fil. Allo? Waalaikum salam. I tɔgɔ? Haruna Jara, Italie.
Ok, Haruna i bɛ kɛnɛ kan. I ka kuma faamuya Haruna. Amina, an b'i fo, an bɛ Italikaw bɛɛ lajɛlen fo. I ni ce i ka weleli la. Amina ya Rabi. D'accord, Bubu tulo b'a la. Bubu nin tun ye Haruna Jara ye, a y'an wele ka bɔ Italie. A ka jaabi usara parce que i b'a dɔn guerre nin fɛnɛ avantage kelen b'a la a bɛna kɛ guerre d'essai de. Armement caman bɛ essayer a guerre la. A guerre avantage bɛna k'o de ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que a bɛna kɛ sababu ye a bɛ mɔgɔ hakili jigin deuxième guerre mondiale la ça fait dugu kelen bɛ se ka i kɛ i b'a fɔ Allemagne yɛrɛ y'a kɛ cogo min na a bɛ se ka front caman dayɛlɛ cogo jumɛn et puis a bɛ exemple ba de Mali armée ma fɛnɛ surtout a bɛ kɛ sababu ye Mali bɛna lafiya san 50 nin kɔfɛ fɛnɛ parce que n'a ye dugu min minɛ nin na k'o bila terroristes tient quoi parce que guerre mun bɛ Mali sɛgɛn kosɛbɛ o ye guerre asymétrique de ye o ye jumɛn l'ennemi n'est pas identifié bon nin dun na ennemi identifié len don k'a fɔ jara dɔrɔn k'a hakili latigɛ quel qu'en soit bibi na Europe de l'Est fɛnɛ mɔgɔ bɛ nin guerre façon de la ça va se ka Europe occidentale dugu kelen faron cogo jumɛn u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan parce que n y'a fɔ cogo min na ça ne sera pas une guerre mondiale mais ça sera une guerre des alliés donc Iraniens ka missile caman labɛnnen don ka participer na Shahed 136 o b'a la wa missile dɔw ye missile ni i b'a ye k'a fɔ fɛn de don micro de don a ka dɔgɔn mais a yɛrɛ ka portée autant yɛrɛ ko non k'a ka portée k'u ye min fɔ k'a t'o bɔ k'a ka portée tɛ tɛmɛ 1000 km kan bon o tɛ Iran yɛrɛ ko olu ka missile portée peut-être jusqu'à 2500 km mais missile nin ka avantage ye mun ye n'i y'a fili n'a détruira a bɛ détruire yɔrɔ min na o tiɲɛni ka bon i k'a to a ka destination sɔrɔ yen o de y'a ka avantage ye donc n'i ye jateminɛ kɛ nin kan c'est que olu missile caman bɛ na participer nin guerre ninnu na kosɛbɛ et puis nin de ka ɲi Mali yɛrɛ armée fɛnɛ ka fɛn ma parce que a bɛ guerre classique de dɔn Mali armée forlen don guerre classique de la o de kalan an ka officiers y'o de kalan donc u bɛna to expérience caman de la travail kosɛbɛ nin mɔgɔ ninnu na n'u kɛra nafɛn quoi. Ni mɔgɔ min ye kumakan mɛn i b'a fɔ ko guerre nin bɛna kɛ quoi. mais guerre tɛna kɛ o de man ɲi o n'i y'a kɛ ko guerre tɛna kɛ o guerre mana ci ka o jugu dɛ c'est vrai i bɛ guerre nin kɛ i n'a fɔ a kɛra ka ban quoi et puis i b'a moyen don a da fɛ fɛnɛ quoi i b'a moyen parce que Burkina filɛ nin ye Burkina a besoin de Burkina kun mago bɛ fɛn min comme la 500 maro a u ka volontaire la mɔgɔ 50,000 wa mɔgɔ 10,000 mais u ye mɔgɔ fɔ mɔgɔ 9,000 de sɔrɔ tellement que les jeunes sont engagés bon nord la o don Gamu fɛnɛ ye wele bila denmisɛnninw ma denmisɛnnin 3,400 de fɛnɛ nana 3,000 kɔ olu fɛnɛ bon centre fɛnɛ bɛ yen des jeunes kuraw bɛna bɔ on a plus de 6,000 éléments minnu kan ka bɔ u bɛɛ bɛ expérience sɔrɔ nin guerre façon ninnu de la guerre ka ɲi sira dɔ fɛ guerre fɛnɛ c'est économique quoi nin bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ Mali yɛrɛ fɛnɛ bɛ yɔrɔ min na ko bi Mali bɛ lafiya n'o tɛ an bɛna an si bɛɛ kɛ na an bɛ CFA la an bɛ to terroriste kɛlɛ la avion bɛ wuli mɔgɔ 5 kama avion bɛ wuli mɔgɔ 7 kama mais c'est une perte pour l'État et missile ni bombe ninnu kelen bɛ taa fo 800-900 000 la n'a fɔra ka to o ci so dɔ la so min yɛrɛ valeur tɛ tɛmɛ 400 000 francs jɔn perdre la et puis e bɛ taa ci so la e bɛ ka mɔgɔ 2 de faga terroriste 2 terroriste 3 o terroriste yɛrɛ ne jateminɛ ka terroriste yɛrɛ ye dɔ de i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin dɔ bɛ yen gɛlɛya b'ale la ale yɛrɛ ma ka kɛ terroriste dɔ de bɛ ka perdre guerre in na c'est le Mali donc aujourd'hui i ka t'i ka effort bɛɛ fourni ka taa dafɛ dugu kelen minɛ k'i yɛrɛ yira o la kosɛbɛ au moins i bɛ se ka cible ɲɛnamaw bugɔ o la i bɛ se k'i ka armée ka capacité dɔn o la i bɛ long portée labɔ i ka radar minnu bɛ yen i bɛ se k'olu lajɛ i ka fɛn tɔgɔ ye di comment dirais-je la i ka système de défense aérien minnu bɛ yen i b'u résister k'a lajɛ mais est-ce que missile tɛ terroriste bolo mais hali n'a sɔrɔ e yɛrɛ bolo i ka sanfɛla protégé len don a tant que i ma test dɔ k'a la a tɛ ɲɛ o
o bɛ ti tiɲɛ ye i to a tɛ ɲa donc il faut que aujourd'hui missile de haute précision minnu b'an bolo frappe de haute précision minnu b'an bolo fo k'a lajɛ ka cible dɔ lajɛ ka ninnu ka baw n'u ka écolisow n'u ka sugu n'u k'a dɔ lajɛ missile minnu bɛ taa jusqu'à 1500 km portée k'a dɔ lajɛ a bɛ ka guerre kɛ fɛn min ye c'est vrai souvent la guerre est très nécessaire Mali bɛ bolo min na n'an ma nin guerre kɛ soit CEDEAO k'i dabɔ kuma in na CEDEAO ça fait quoi CEDEAO k'i dabɔ kuma in na ou bien Mali ka CEDEAO yira a k'a dɔn min don que ce soit la France Mali frère Maliens k'a dɔn si on est avec la Russie oui ou non c'est pas maintenant une alliance diplomatique seulement comme Mali ni Russie sigi on est na k'a dɔn ta bɔta système défensif contrat de b'u ni ɲɔgɔn cɛ u y'a signé de an y'a signé n'a ni Chinois bɛ ɲɔgɔn fɛ f'a ka dɔn Chinois nana ka na an ka entreprise caman bɛ yen mun na k'an ye yɔrɔ caman CEDEAO ye lithium mun bɛ ka bɔ Gafing Chine bɛ sɔn k'a ka Gafing lajɛ Chine bɛna kɛ troisième puissance de exploitation na production na lithium na Chine bɛ sɔn k'o lajɛ alors que le Mali est dans les 5 pays les producteurs mondiaux de lithium Chine a bɛna Chine ka joli Gafing industrie bɛna nafa joli bɔ nin na a bɛ sɔn ka investissement lajɛ ou bien donc f'i ka bili mun k'a lajɛ k'a lajɛ et mun na Chine ye blindé 300 di Mali ma pourquoi a y'a dɛmɛ sécurité la parce que a b'a dɔn k'a fɔ ni a tɛ na investissement kɛ mɔgɔ fɛ yen n'a sɔrɔ a ka dugu sécurisé len tɛ donc aujourd'hui u bɛ se ka appui logistique la Iran filɛ nin bi na Iran nana ka na fɛn min kɛ Iran min bɛ Mali la bi ça fait combien ça fait plus de 20 milliards du mètre cube bon o 20 milliards mun filɛ nin o 20 milliards fana a bɛ Iran bila ka exploitation jumɛn kɛ Iran bɛna nafa jumɛn sɔrɔ Iran bɛ sɔn k'a lajɛ c'est pour ça Iran dit que il va donner 10 missiles et fait 10 drones Chad 136 k'a bɛ 10 Mali ma mais a y'a k'a b'a di mun na Iran t'o di k'anw cɛ ka ɲi Iran t'o di k'anw ka da Iran b'a dɔn k'a fɔ fɛn min b'anw fɛ yen donc voilà un peu Mali hakili sigilen nin guerre in na quoi mais avantage bɛna kɛ mun ye avantage bɛna kɛ Mali bɛna non seulement a bɛ bɔ CEDEAO la a bɛna kɛ dugu ye Burundi ma bɔ ONU na a ma sɔn ɲɔgɔnna mafia mati dɔ de fɛ k'i tɔɔrɔ a ye mun tiɲɛ Burundi ye bi ONU nafa ma bon ni CEDEAO ya mais an bolo bɛ dugu min ɲɛma e ni an bolo président Bazoum bɛ cɛw tɔn min na i tɛ b'o la fɔlɔ i bɛ b'o de la fɔlɔ et le Mali a cette frontière Mali de bɛ nin dugu in bɛɛ balo a tɛ k'a lajɛ kɛ c'est un pays consommateur n'a ka commerçant taar'i fɛ yɔrɔ min na i bɛ ɲɛ sɔrɔ Mali de nana Sénégal port la wuli kabini Mali kɔ don Togo port la Togo binna et Alassane fɛn tɔgɔ ye di Gabon président il est parti a ye mɔgɔ ci fort ma sɔrɔ mais nka a sɔrɔ ni décision b'an bolo kabini a ma kɛ o a b'an bolo fort a taara mun na a y'a yira fort la k'a fɔ a ye fort i fa ani i yɛrɛ a ye tiɲɛni fɛn fɛn kɛ Macron k'a bɛɛ vidéo b'a bolo i bɛ ka Mali soutenir min kɛ décision min na ta sini k'i kana Mali soutenir wallahi n bɛ ka kuma de fɛ wallahi depuis 20 heures on est au courant de tout ça wallahi depuis 20 heures on est au courant de tout ça fort k'i tigɛ bɔ Mali bolo mais an b'a bɛɛ kalama est-ce que France ka mun b'o la n'a sɔrɔ CEDEAO bɛ dun ko elle est autonome mais pourquoi maintenant d'être influencé par la France an ma Mali ye mun de kɛ e Mali de na bin kɛra Mali de kan Côte d'Ivoire sɔrɔsiw nana bin Mali de kan ka na don avion kɔnɔ ka bin Mali kan e Mali est victime o Mali kelen bɛna sanctionné tugun mais a bɛ fɛ Mali ka mun de kɛ au juste a y'a fɔ dɔrɔn minnu b'a fɔ i bɛ ka front dayɛlɛ i bɛ hey n bɛ min ɲɛ f'i ye ni bin kɛr'i kan i b'a to Ala ma n'i ma kɛlɛ kɛ k'a yira Ala la bilahi Baduru kɛlɛ la silamɛ y'u jɔ silamɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn mɔgɔ 370 kafiri joli k'u ka mɔgɔ 3000 kɔ mais y'u jɔ faso kɛlɛ ni limaniya kɛlɛ kan Ala kɛra sallallahu alaihi wasallam de f'u ɲɛna a bɛɛ Ala cɛ n'i bɛ tiɲɛ kan i kana siran n'an ma CEDEAO fɛn bɛɛ Ala n'a ka cɛ n'an ma CEDEAO daakolon ci k'a filenkolon ci k'a fuma tout wallahi denmisɛnnin kura minnu bɛ bɔ mais ne ka denmisɛnnin soldat yɛrɛ k'a daminɛ fagali la fɔlɔ maa min sɛ i kɔrɔbalima ka taa mɔgɔ faga denmisɛnnin fitininw ka bɔ san ka ninnu su kɛ ka baji fa o ma nɔgɔ ma u capitaine ma ni commandant o y'a sɔrɔ hinɛ b'u la o donc nin guerre nin bɛ Ala deli nin na de quoi nin ye guerre de y'i bolo ça c'est ninnu de ye kɛlɛ ye et puis nin bɛ ka économie ɲa kosɛbɛ i ka économie bɛ solidifier nin na expansion bɛ k'i ka jamana la quoi donc c'est an b'a k'o bila tan. ok Bubu an b'i fo kosɛbɛ kosɛbɛ an lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ fɛn fɛn tun sɔgɔlen bɛ anw na nin wagati in na an b'a fɔ aw ye